k'i ka sini tiɲɛ bibi ban ok Sirifla de kulu bɛɛ lajɛlen foli don Sirifla TV baarakɛla bɛɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n b'a ɲini ne kanubagaw fɛ aw ka zikiri Kadijatu Konare de don Guinée équatoriale Bata Bɛlɛdugu ka den donc an sigilen bɛ Guinée équatoriale an bɛ Sirifla TV filɛ Sirifla ka émission bɛɛ ka di an ye an b'a ɲini an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka Sirifla TV filɛ an ka foli bɛ an karamɔgɔba ye a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara n'a Ambalma Sirifla TV la jaba on bofu islamia ka foli no ala ka kishina ka hina na ka barka Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jele na bo aw bismillah ka jemu kan keren o bu konala no spécial Ramadan min be sigi aw ye sungolo in konala wula ka damne nege kanya tan ani woro mana temeni sanga bisawai fo ka tase nege kanya tan ani kononton ana kun kan fema ka aw nyenaje fo ka tase suntige wati ma amma bi bara bolo dalen konnala aw bina mi aw ka bi special Ramadan konnala o e ankara mo Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara aleka tafsiru kene miniti tan konnala amina o yirawla o kofe sungalo kunafoni amita mun salo ke anga sugu konnona kunafoni munu meno amina uluda aw kloka bi nyamaku ani lemurba ulube ambulo bi anga sugu kunafonuna bi iftaru saim hukmu kononala anga mawilele hoy anga numugani Seydou Balo soni ani alibina nyon soro ne Allah taala sonama o ko fami nege jodo sira la bla ani an wele bawo an fle bawo ni yonche ka welelu ke ka duwdo ani foli ka nasi ani an fle bawo bela jelema anga shuna sungalo shuta ani kelena o nafla munu kan asili ulubna lase awma o ko fe amta keniyati la mo fe tata kuje touré docteur ko kunafoni mi bi abina olase ama segin kana nawafil Ramadan nasi aw matuni ina fo onyinna an fe ka caya amta gabu kono madam kita Aminata Traoré an yɛrɛ barake ɲɔgɔn a kelen ka min na bɛn an ye bi o ye ujula ye amina kano lajɛ am sɔrɔ ta munun salo kɛ sugu kɔnɔnaw la an dɛmɛbagaw ani olu bina ɲɔgɔn sɔrɔ waati kurun kɔnɔna la fo ka taa se sun tigɛ waati ma sun tigɛlen kɔfɛ an bɛ segin nafilaw kan sunna nafilaw kan an bɔ ka kɛ clip du jour ye Boubacar Dambélé zikiri Boubacar Dambélé ale ka clip du jour b'an bolo an bɛ bɔ ni Yatasai ka cuisine ni an ka bi baara bolodalenw ye an bɛ taa Bangoni Janginɛbugu la Sirifla duba kɔnɔ an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara Mali Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba an bɛ taa ɲɔngiri an kunbɛ kun an ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka jɛ ɲin'a fɛ k'a fɔ ko an bɛna don baara kɔnɔna la an ka baara in jɛ ka baara don ani minnu bɛna jɛ ka bi wula in na baaraw la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o ma fɔlɔ ye an karamɔgɔ Elhaj Adam Nuhu Jawara ale bɛ an fɛ yan nɔ an n'ale bɛna jɛ ka baara kɛ Elhaj Adam Nuhu kɔri baasi t'i la n bɛ Ala tanu dakunya fila foli kan filɛbagaw ye yala na bɛ jamu kan kɔnɔ alhamdulillahi wahda ka Ala tanu a kelen ka kisi ni nɛɛma ɲini a k'a kɛ kotigi kan Muhamadu Kodo ani a somɔgɔ sanumaw ka lajɛjɛkulu ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan baara ɲaman kalifa Ala la Ala ka kuncɛ an bolo hɛrɛ la kalo in Ala ka dugawu jaabi a kɔnɔ k'an jurumu yafa ka jamana ɲamajɔ sɔli ala rasuli karim Jawara ba i parla alhamdulillah kulo burudira ka ɲa jaramu yɛrɛ sigicogo ka ɲi a bomosi yɛrɛ fana labɛnnen alhamdulillah Jawara n tari baga fakɛ don masha Allah an ka mawele filanan an baarakɛ ɲɔgɔn o ye Haja Kotimi Zabiri Haja Kotimi Zabiri kɔri baasi t'i la alhamdulillah ite dakunya fila foli kan kɛ inshallah an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ de bi ka wagati bila ka an lajɛ k'an lamɛn kanu ne bɛ o yira an ka foli b'u ye k'a fɔ k'u ka na an ka jɛ ka jamukan in sigi ɲɔgɔn fɛ inshallah inshallah an bɛ a fɔ ko i yɛrɛ fana bisimila i yɛrɛ fana parla i fana parla police t'i ka mun i labɛnnen don ayiwa d'accord an bɛ deli ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya an karamɔgɔ ani an baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Elhaj Amadu Jalo ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ bi ale ma kɛnɛ sɔrɔ nka baasi tɛ i n'a fɔ laada don
sunkalo in kɔnɔna la dɔgɔkun o dɔgɔkun juma o juma kɛrɛnkɛrɛnya la karamɔgɔ Seyida Sherif Ahmad Tijani Haidara ale bɛ taa kɛnɛ sigi katikaw fɛ yen nɔ Jalo ye katika ye ale bɛ jɛkulu la labɛn jɛkulu ale sen bɛ o la a bɛ o labɛn baaraw la ale bali ka na an bɛna baara in kɛ a nɔ la n'Ala sɔnna dɔw ɲin'a fɛ k'a fɔ n'Ala sɔnna fo katikaw fɛ yen nɔ inshallah Elhaji Amadu Jawara Adama Jawara bi tafsiri kɛnɛ kan mun de b'an bolo bi Alhaji Usman Kan tafsir kɛnɛ kan kɛnɛ dɔɔnin don an fa n'an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara sunkalo yɛrɛ hɔrɔma kɔnɔ a bi ɲa Mamadu Mantow ma ka ɲa adamadenya ma ka kuranɛ ɲɛfɔ kɛnɛba min sigi siri fila juma misiri ba kɔnɔ kabini sunkalo tile fɔlɔ fo ka taa fɔ sunkalo kalo bɛ ka datugu waati min na suratu Gafir an bi o de kɔnɔ min daminɛna o nɔfɛ tugu don a ye walawalali ba kɛ an ye tafsiri in kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni bɛ yen i b'a dɔn fɛnɛ ko dɔnnikɛla i kan ka recherche kɛ n'i ye cɛkɔrɔba ka tafsiri lamɛn i b'a dɔn ko tafsiri sigilen don recherche ba kan a bɛ maa kalannenw kalan minnu yɛrɛ ma kalan n'a bɛ f'olu ma ko kunfinw a b'u jidi dɔɔnin na an bɛ jɛ ka o de lamɛn ale kumanen kɔrɔ kɔfɛ commentaire tɛ yen inshallah Nono mi kadi duba duminina, nono kele la kle. Nono mi kadi dela, nono kele la kle. Nono mi nana ni la fiaba, nono kele la kle. Jama yoro la dumine dumano, la kle. La clé, sanga ɲɔgɔn t'a la denbaya bɛɛ ka kɛnɛya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن يتغني الله تعالى كابو شيطان إبليس لا ينطرم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني نسيتي على تقوى بركامي على مي هنا لوكوليتي أدي لا هرا هنا كرنغرلي. تابع سورة غافر. أمي سورة غافر نفتقولا على السيسا. Oui, le 26 déjà mois 2026. أيوة le 26 déjà mois 2026. ولقد kana siga tiɲɛ yɛrɛ do جاءكم يوسف Yusufu yɛrɛ nana aw ma o من قبل ka kɔn Musa ni Ibrahima ɲɛ بالبينات nana ni dalilu banginen ye فما زلتم nka aw ma wuli في شك a bɛ siga la مما kabini fɛn na جاءكم min nana aw ma به Yusufu nana aw ma ni min ye حتى إذا هلك fɔ Yusufu taara fatu قلتم aw ko لن يبعث الله maa wɛrɛ Ala tɛna maa wɛrɛ ci kun من بعده Yusufu kɔfɛ rasulan ciden wɛrɛ la ko bɛna an ka kow ɲami كذلك a filibandiya in bɛ nin cogo de la يدل الله من Ala bɛ maa fili هو o tigilama مسرف i b'a sɔrɔ filangafo don walima cɛnikɛla don مرتاب a sigasigalen bɛ Ala ko yɛrɛ la الذين mɔgɔ minnu sa يجادلون n'olu bɛ sɔsɔli kɛ في آيات الله Ala ka kabakow la بغير سلطان ka sɔrɔ dalilu foyi t'u bolo آتاهم ko Ala y'o d'u ma كبر مقتا Ala sɛbɛkɔrɔ fununa ninnu kɔrɔ dɛ عند الله ka bɔ Ala yɔrɔ وعند الذين آمنوا ani ka bɔ muminiw yɔrɔ كذلك filibandiya in bɛ tan o يطبع الله Ala bɛ datuguli kɛ على كل قلب dusukun kelen kelen bɛɛ kan متكبر min ye yɛrɛ bonyenaw dusukun ye جبار dasagonaw
ولقد أرسلنا يوسف ولقد جاءكم يوسف جاءكم نعم ولقد جاءكم يوسف يوسف نانا أو مو من قبل كاكون بيني وكوري كاكون موسى نعم بالبينات أنا ندلو يمنون بغنيدو نعم كرايا دلو تدلو دوغولو يوم parce que afolo emi yedoro bina ala kele bandia de yira ka fu yire femi la ko bato نعم ko tseka kusayiye kwa أي سكاكي abi baraka ni ede kaya maruri نعم moy fon fendla نعم abi baraka ni ede kaya سكا فويتال tarima famu o kuma mo ka fendla le ki shule oye kira ka kira ya damna na ka hakli yere de ko الله أكبر ka se ko boala نعم ka se ko boala mais ka fo ina fo ni ko ko boliti fenye نعم bolitigi dɔ bolo a ye fɛn dɔ ɲale a yɛrɛ ɲɛna كسبة o ye danaya de ye نعم danaya kana boli dilan dɛ أي don ɲɛgɛn na Naam. n'i ye ɲɛgɛnata kɛ Naam. e k'a bonya i siw la ye kuma a fɛ i ka ko dɔw o bɛ dilan ka bɛn n'a ye tari ma faamu de نعم o tuma na i yɛrɛ da bi min fɔ ne ka ko bɛɛ ye e de ye Naam. e de ye ne ka ko bɛɛ ye Naam. o fana bɛ kɛ ɲama dɔ ye الله أكبر don min na n'i ko i bi banna نعم sɛtanɛ bi ko dɔ jiri la k'a fɔ ko i banna nin min na k'o de don الله أكبر o la o bi bolibatola dɔw sɛgɛn kosɛbɛ نعم كسبة an ye mɔgɔ caman tubi yan bɛɛ siranna k'a fɔ n'u ye boli bila min b'a kɔfɛ سوى فويتال mɛ an y'a f'u ye foyi t'a kɔfɛ فويتال mɛ an b'u tɛsi jiw ka fɛn dɔ d'u ma nin kɛ tan نعم fo k'a sa a tɛ se ka fɛn k'i la bilen o ye tɛsi ji wuli de ye. نعم n'o tɛ i b'a a limaniya bila i dusukun hali kɔsa in na ala y'a seere ye نعم famille dɔw nana yan u fɔ tun bɛ boli de bato نعم mɛ olu tubira ka banna ko depuis a kɛra fɔ bi u ma hɛrɛ sɔrɔ الله أكبر ko tiɲɛ yɛrɛ la u ka ko bɛɛ tiɲɛna ne ko n k'a bɛ kɛ n ko mɛ n'ala sɔnna n bɛna fɛn kɛ ka d'aw ma نعم a ka ko bɛɛ bɛ ɲɛ الله أكبر parce que fɛn dɔ de b'u dusukun na kaban danaya dɔ bɛ yen sɛtanɛ bɛ ka renforcer quoi نعم ɔ fo i k'i jija ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ se ka sɛtanɛ fari fa u dusukun na نعم والله sinon u b'a a wulibali don dɛ u b'a k'a to i dusukun danaya la i b'a ye الله أكبر i b'a ye dɛ نعم o tuma na ko yusufu nana ni dalilu ye من قبل بالبينات o nana ni dalilu ye min qablu ka kɔn kira dɔw ɲɛ kabini fɔlɔ kira dɔw ɲɛ نعم o dalilu minnu nana sa mɔgɔw ma sɔn o na dɛ u ko فما de زلتم في شك مما جاءكم به ko a ma wuli fiyewu a bɛ siga la Naam. k'a fɔ nin nana ni min ye nin tɛ tiɲɛ ye dɔw b'a fɔ a bɛna taa a bɛ ka min fɔ nin dɔw ye tiɲɛ wa Naam. non nin tɛ tiɲɛ ye sa nkalon don ala k'ale ci o bɛ se ka kɛ cogo di na حتى إذا هلك fo tuma min na n'a fatura n'a sara قلتم لن يبعث الله من بعده الرسول a ko kira wɛrɛ t'i ci bilen o ko ala tɛ sɔn ka maa si ci bilen parce que min dara yusufu yɛrɛ kan Naam. k'a feere k'a minɛ Naam. ka taa don kasow la Naam. ayiwa ani masakɛ muso tɛw ka taa se ala ka tila k'a dɛmɛ k'a kɔrɔta Naam. o ye fɛnba ye dɛ والله kumana diɲɛlatigɛ yɛrɛ yusufu yɛrɛ ka kadiya la n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ lafiya quoi الله أكبر tamurru bil aswa'i Naam, wallahi. qabla an tahsila إلى الأحسن ila al ahsan نعم i والله bɛ tɛmɛ kalama ni gonima de fɛ ɲani ni tɔɔrɔ Wallahi. yanni ka se hɛrɛ tinti kan والله mɛ n'i y'i to o marhala fɔlɔ la Naam. i ka tɔɔrɔ kuma ko f'i ka hɛrɛ sɔrɔ الله أكبر i bɛ malo والله siga fosi t'a la fɛn o fɛn diɲɛna i bɛ tɛmɛ de bil aswa نعم min ka gɛlɛn i bɛ tɛmɛ o de fɛ ka sɔrɔ ka se hɛrɛ ma c'est ça siga foyi t'a la walahi na كذلك يضل الله من هو مسرف wa a bɛ nin cogo la ala bɛ maa bɛɛ fili maa o maa kɛra tiɲɛnikɛla ye Murtad. mɛ musirifu ya u b'o kɛ bolisɔnna de ye musiriku u bɛ musirifu kɛ musiriku ye yan tafsiri caman na mɛ musirifu dɔnnen don tiɲɛnikɛla dɔrɔn dansagona مرتاب murtab min sigasigalen don a dalen tɛ ko in na fiyewu ayiwa
ni y'o nɔfɛ tugu ye الذين يجادلون في آيات الله الذين ako mɔgɔ minnu yujadiluna n'olu bi sɔsɔli fu kɛ في آيات الله ala ka kabako la بغير سلطان k'a sɔrɔ dalilu foyi t'u bolo ko ala y'o d'u ma o tigilamaw كبر مقتا عند الله ala sɛbɛkɔrɔ fununen b'olu kɔrɔ dɛ وعند الذين آمنوا كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا ani ka se mu'minu fana tigɛlen b'u la mu'minu diminen b'u kɔrɔ ka ala ka dalilu ye kuranɛ ye ka baw la ka tawreta ye ka baw la walima ka ala ka kabako yɛrɛw ye fil afaqi wa fi anfusikum diɲɛ kɔnɔ n'i ye filɛli kɛ i bɛ ala ka ko ye don o don min bɛ ala ka danaya d'i ma ala ko ale ka danaya sɔrɔ mango ko i ka gɛjɛw lajɛ i bɛ ala ka danaya ye wa fi anfusikum a n'a yɛrɛ kun na mais chance bi ka o caman développer bi wa fi anfusikum ala ka kabako bɛ aw yɛrɛ kun na chance nana n'a ye basama adamaden bolo nɔ n'i emprunté n'i bolo da daba la k'a da papier la diɲɛ kɔnɔ adamaden si ta ni si ta tɛ kelen ye kabini dugukolo da la fo ka jɛ nin yɛrɛ ye kabakoba ye nin jama ba ye ka mɔgɔw bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw kumakan bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ mais k'a ye mɔgɔ bolo n'i y'a da daba la k'a da papier la o bɛ nɔ min bɔ diɲɛ kɔnɔ maa si ta t'o bɔ bilen e kelen kɔ wa fi anfusikum ala ka kabako b'a yɛrɛw la dɛ non ala ko kɔni ɲɔgɔn sama tɛ yen o ɲɔgɔn sama tɛ yen n sera k'a kɛ n ma se k'a kɛ kuma b'i yen dɛ n'o tɛ ala bɛ yen kɔni siga t'o la fiyewu. Cheikh Adam an tun bɛ Bangoni Jangɛnɛ bugu la cɛkɔrɔba ɲuman kɛrɛfɛ kosɛbɛ suratu Ghafir kosɛbɛ dakuruɲa 2 yan'an ka tɛmɛ alhamdulilahi an bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba ye ka si ni kɛnɛya di ala ɲini o ɲini ala fɛ ala k'o di cɛkɔrɔba in ma walahi a y'an wasa nin sura in kɔnɔ boliko yɛrɛ sira fɛ dusukunna siri ka fɔ bolitigi yɛrɛ dɔw bɛ siran ka boli bila ni y'a bila nin bɛ kɛ na bon k'a yirila o yɛrɛ ka dusukunna siri de ye o miiriya de b'i yɛrɛ kan n'i y'a minɛ a tigi la e yɛrɛ de bɛ tasijiw k'a tigi ye ka se ka o bɔ a hakili la cɛkɔrɔba université don an bɛ dugawu de k'a ye sini kɛnɛ ala k'a di an ma nin baara in sɔrɔla an baarakɛɲɔgɔn minnu ka sira fɛ Ibrahima Kulibali Ibe Abdulahi Sogodogo ani Baba Keita n'o ye ne yɛrɛ denkɛ ye olu ka sɔrɔlen don a baara bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Mohamed Tarawele Motara fɛ inshallah taala an karamɔgɔ Adama Jawara yɛrɛ alhamdulillah kɛra ten an bɛ i fo k'i wale ɲɔgɔn i yɛrɛ ka cɛsiri ni ka wulikajɔ la tafsiri baara ninnu na i yɛrɛ ka siɲɛna ni ka wulikajɔ ka bɔ a la kosɛbɛ k'i fo k'i wale inshallah duwawu k'i ye sa caman an ka jɛ k'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa sunkalo kunnafoni Aja Kotimi Zabiri namusa mun de b'i bolo sugu kɔnɔ bi alhamdulillah bi sunkalo kunnafoni na an bɛna kuma ɲamako de kan ani lemuruba an ka ɲininikɛlaw taara sugu kɔnɔ o ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na inshallah min bɛ ne bolo sa an bɛ k'a feere sa 500 an bɛ ka dɔw bɛ k'a feere 600 an woro kɔni ye 500 ye min ye ɲamaku prix gɛlɛya sa Sikasokaw bɛ ɲamaku min sɛnɛ jadisiw taara yen yɔrɔw de jeni ɲamaku ma se ka bɔ Sikaso ɲamaku bɛ ka bɔ Abidjan Ivoire de la bon ɲamaku bɛ ka bɔ yen min fɛnɛ na a ma ɲɛ yen kosɛbɛ dɔɔni min fɛnɛ ɲɛna Ghanaianw ni Nigérianw bɛ k'a san sa ka taa bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye o de bɛ ka ɲamaku ko tɔ gɛlɛya kosɛbɛ Mali ta ma ɲɛ ɲina fewu jaabi min kɔni bɛ ne bolo halisa kasara min ye mɔgɔw sɔrɔ ɲamaku ko la an balimaw sɔrɔ ɲamaku ko la halisa ala ka se k'an fanga se jadisi ninnu kɔrɔ ni jadisi mankan in ma ban ɲamaku de ta ye nin an ye nin dɔrɔn de dɔn dumunifɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔw bolila ka taa k'u ka feerefɛnw to lemuru minɛnw bɛ kungo kɔnɔ mais u tɛ se ka don kungo kɔnɔ ka taa minɛnw bɔ bon an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka da ɲuman don a la ala ka jamana in fanga se jadisiw kɔrɔ an kɔrɔ da kumaba 480 misɛmani 440 o ta misɛmani 540 bon lemuru min bɔ Bamakɔ n'a lamini na yan nɔ ji suma bugu a bɛ Sibi mara la
n'a ti wanga foro la am tata foro tigi bolo ba wan ma pese kilo la parce que ni ko ka konda ti sa mo ko ka pese mo am ta pese la kana a konda a jwa ko sala ni ki ba pese o ti so nga sango ni mobli ka bi ta kana no ko ya kono nano mais ni mobli e defete ga obse ka a gele yoro ko sino gele fo yoro tala ka ko sungalo nye a bo wati dola bi cha na chara wati ma dab se ga no ya bona a dogara wati na fana se ga gele ko bon ne bin laje baga bela jale fo ka foli di bema ko lemuruba ani nyamaku nyamaku kuma cale me nyina le an yɛrɛ kun bɔra k'a lajɛ cogoya min na o y'a fɔ ɲamaku gɛlɛyara ka a sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye minnu tun bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ olu ma se ka sɛnɛ donc ɲamaku bɛ bɔ fo jamana kɔfɛ n'o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ ka se ka na o naliw la gɛlɛyaw b'a la o de kɛra sababu ye ka da gɛlɛya kosɛbɛ alors que an magoba de bɛ jɔ ɲamaku la ni sunkalo in kɔnɔna la a bɛ kɛ jiw ye a bɛ kɛ mɔniw na donc n'a fɔra ko gɛlɛyara o gɛlɛya donc an bɛ ala le deli ala ka san wɛrɛ ta yira an na walima n'a sɔrɔ a bɛ se ka nɔgɔya sani sunkalo banni cɛ fɛnɛ ala ka hinɛ an na k'o kɛ o y'a yira n'a ka fɔ lemuru fɛnɛ o kɔni alhamdulilayi o da ka nɔgɔn bɛɛ dama ka kanw na fantan faama bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ o la an bɛ an ka ɲininikɛlaw fo Fatumata Konate a ka wuli ka jɔw la inshallah kosɛbɛ ɲamaku jɔyɔrɔ ka bon sunkalo in kɔnɔna la i b'a dɔn an fɛ Mali kɔnɔ tuma dɔ la ni fɛn min gɛlɛyara an bɛ girin o de kan kosɛbɛ baara yɛrɛ de bɛ yen nɔ sunkalo in kɔnɔna la mɔgɔw mago de bɛ jɔ a la ka caya a magoɲɛci bɛ yen kosɛbɛ voilà a bɛ kɛ kangaliba la a bɛ kɛ mɔniw na a yɛrɛ bɛ kɛ zi ye donc mɔgɔw bɛ besoin a la kosɛbɛ ka da yɛrɛ jɔyɔrɔ nafa caman bɛ a yɛrɛ la kɛnɛya ko nasiraw la an bɛ Alahu Taala deli gɛlɛya ninnu ala ka nɔgɔya don ala i b'a dɔn gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen n'a sababu de don an ma fili ko ɲamaku ɲina ko ɲamaku banaw de donna la a tun bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na gɛlɛya donna la kabini a sɛnɛ yɔrɔ la donc o bɛ na ni gɛlɛya ye fo sugu kɔnɔna la ko gulonnen don ɲɔgɔn na an bɛ Alahu Taala deli ala ka a kɛcogo ɲuman nɔgɔya an ye yiriden minnu bɛ sugu kɔnɔna la hali bi ala ka sugu di yan minnu bɛ yiriden feere la minnu yɛrɛ fana bɛ an ka mɔgɔw bisimila ka kuma u fɛ ka jaabi ka walawalali di maa ma an bɛ u fana fɔ tuma dɔ la baara in ma nɔgɔn n'i taara sugu kɔnɔ tuma dɔ la yanni i ka maa sɔrɔ min bɛ kuma i fɛ bɛɛ n'i ka faamu don nka maa minnu bɛ sɔn ka courage sɔrɔ ka kuma fɛ an bɛ u fana fɔ k'u wale ɲuman dɔn ɲɔgɔn dafaw dɔrɔn de don an bɛ taa kunnafoni ta a bolo an fana bɛ i nafa sɔrɔ a la o dɔrɔn na an bɛ Alahu Taala deli ala ka faamu cogo ɲuman di an ni aw bɛɛ lajɛlen an ka maa welelen ale ma se an fɛ fɔlɔ an ka numukɛnin n m'a dɔn mun y'a bila retard la Seydou Balo ale kan ka na an fɛ yanni ale ka se kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ Adama Jawara ye nafila dɔ fɔ an ye nafila su in na nafila alhamdulillah an fɛ o dɔn k'an ka to ka segin nafila in ka siɲɛ caman ka to ka fɔ ka caya ni ala sɔnna ma sina i bɛ labɛn sabati yanni inshallah taala Alhaji Usman Kan sina sunkalo su 11 nan don nafila min ɲininen don la o ye jɔko 4 salamu bila ko 2 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale i b'o kalan siɲɛ 7 n'i tilala o la ka salamu bila pewu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ibo wurudi siɲɛ 70 ka tila ka sɔli ala ka kira Muhamadu kan ka sɔrɔ ka ya gafuru o siɲɛ 100 wurudi suna nafila jɔko 4 salamu bila ko 2 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale ibo kalan siɲɛ 7 n'i ye salamu bila la hawla se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na fo n'a kɛra ala yɛrɛ ye siɲɛ 70 ka sɔli ala ka kira kan sɔli min ka nɔgɔ e ma ka sɔrɔ ka ya gafuru yafa masa siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn Alahu Taala deli ala ka a kɛ cogo ɲuman nɔgɔya n ye minnu y'a kɛ fana ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma sisan an bɛ nɛgɛjuru labila
ni Ala taala sɔnna ma an ka maa welelen donna kɛnɛ kɔnɔ inshallah an bɛ taa minnu sara ka sugu kɔnɔna la walasa ka an ka maa welelen bisimila kɛnɛ kɔnɔ inshallah o ka kan Chasse fait libre, esse ibado, chasse kuma babe, wa esse ibado, bora kuma babe, bole lele, inanye fone, bole, abigele gaye, bole, abigele mama kumuye, sema akani makoroma akadi daragala akadi serila akadi monina akadi dekela akadi demisoye akadi makoroye akadi mamaye akadi papaye ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka da kan n'i y'a mɛn jɛmukan in bɛ sigi sen kan sababu ɲumanw caman bɛ a la an dɛmɛbagaw ka sababu ɲuman bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sponsor officiel min kɛlen bɛ ka kɛnɛ in pari ka cɛɲa nin cogo in na tantɔ produit caman b'a bolo an ka Mahamadu Jalo bɛ o fɔ don o don ni maa min b'a fɛ k'i to i siginɔ la ka jɛmukan in dɛmɛ i ka dɛmɛ ka se jɛmukan in ma hali n'i yɛrɛ ma se yan o ye nin produit ninnu dɔ sanni ye k'i talan kɛ nin produit ye n'i ka wari donna nin na a bɛ n'a fɔ i ka wari donna jɛmukan in na ka d'a kan san o san ale bɛ danaya da jɛmukan in kan k'a ka wari caman don nin baara in na walasa baara in bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ Jipresiya bɛ o produit ninnu na te alikaba bɛ a la nɔnɔ hali bɛ a la fo ka taa se mayonnaise kadima najini kadi oni lɔgɔti o n'a ɲɔgɔnna caman o yɛrɛ ɲɛ bɛ o la ten mutardi fana bɛ yen nɔ kadi ka produit bɛɛ lajɛlen ye produit ye minnu ye an ka sponsor officiel ka produit ye ni maa min ye i ka wari don nin na wa a bɛɛ lajɛlen fana wari donni dɔrɔn tɛ a bɛɛ fɛn sɛgɛsɛgɛlenw de ye an bɛ deli k'a fɔ serifila da mana don min na ka o garanti k'o confirmer o confirmelen de don yani an ta tɛ k'a fɔ k'an ye wari minɛ ten dɔ ka fɛn dɔ fɔ ten ko sɛgɛsɛgɛlenw de don an bɛ Ala taala deli an ka sponsor officiel ani an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen Ala ka sugu diya ka san caman fana jira an na an tun y'a fɔ an ka kuma daminɛ la an ko an ka maa welelen bi hadisul iftar kɛnɛ kan o ye an ka numukɛni Sayidu Balo ka bɔ Katikaw fɛ yen nɔ a donna kɛnɛ kɔnɔ an bɛ a bisimila yani an ka don baro kɔnɔ Ustaz Sayid salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah kɔri baasi t'i la alhamdulillah malatanu Balo don Jallo don no Balo don aya dakuruya fila foli kɛ an filɛbagaw ye yani an ka don jɛmukan kɔnɔ inshallah alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim na'am assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Sharifula TV kɔnɔna na an lajɛliba kelen minnu bɛ k'an lajɛ télé la ani minnu bɛ k'an lamɛn arajo la an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ suguri Masmo
sunatigɛ awɔ an bɛ sunatigɛ kɛnɛ kan spécial Ramadan inshallah k'ala deli ala k'an bɛ sababa ma ne yɛrɛ tɔgɔ ye Sayid Balo n sigilen don Kati n ye imam ye inshallah taala inshallah an b'a fɔ ko i bisimila n fana ye ni waati laban mu'jizaw dɔ ye Balo ko ale imam ko ale alimami numu alimami an b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka wale ɲuman dɔn fulaw ka merci la ka barika da fulaw ye alhamdulillah an fulaw fana bɛ barika da an ka sherifu ye kosɛbɛ ani mun la tuuru ko don diinɛ la fo ka tuuru kɛ alimami ye alhamdulillah rabbil alamin Sayid Balo an b'a f'i ye ko i bisimila k'an bɛ Katika bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la an fɛ ka baro kɛ min kan bi o ye taqwallahi n'o ye ala ɲɛsiran ye ala ɲɛsiran yɛrɛ Sayid Balo mun de don alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an sinsin ala ye sinsinyɔrɔ tɛ tɛmɛ masa min kan n'i y'i jigi sɛmɛ masa min na n'i jigi tɛ waaru n'i y'i jigi kɛ dannifɛnw ye o b'i jigi kɔrɔ a ma sinsin o ala ye ko ala in k'a tanu k'a barikada n'i y'ale tanu k'a barikada o de bɛ dɔ fara i kan n'i banna a barikadali ma o de bɛ fitiri waleya k'i kɛ kafiri bawo ka d'a kan fitiri wale tɛ foyi ni kafiri tɛ donc an bɛ ala wale ɲuman dɔn alhamdulillah an bɛ sɔli Sayidina Muhamadu kan Sayidina Muhamadu min y'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye Sayidina Muhamadu min y'an ladegeliba ye n'ale de y'an ka dugare n'an m'an yɛrɛ filɛ ale de la Sayidina Muhamadu min n'ale yɛrɛ de ye diinɛ jira an na Sayidina Muhamadu min n'ale de ka ala ɲɛsiranya ka bon bɛɛ ta ye ale de ka ala bato ka bon bɛɛ ta ye wa ale de ala kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ala yɛrɛ bɛ sɔli cɛ min kan an sɔli caman k'a kan ka ɲini ala fɛ o sɔlatu ala k'o nɛɛma a n'o barika ala k'o segin anw yɛrɛ ma nin waati in na an kan ka kuma darisu min kan n'o de ye takuwa ye nin ye walanda ye jamana in nin waati in na jamana in mago bɛ nin walanda in na bawo ka d'a kan ala ɲɛsiranɲɛ birifini don birifini min ni silama kelen o kelen ni bɛɛ lajɛlen kan ka birifini da i yɛrɛ kan bawo ka d'a kan silamɛya ka bonya nin waati in na walima fo ka taa se alakira ka waati ma a sigimɛ fɛn kan o ye ala ɲɛsiranɲɛ ni i tɛ ala ɲɛsiranɲɛbaa ye i bɛ se ka dɔgɔyama sɔrɔ ni i tɛ ala ɲɛsiranɲɛbaa ye i bɛ se ka lagosi sɔrɔ nin waati in na an kan ka min fɔ ɲɔgɔn ye o de ye ala ɲɛsiranɲɛ ye o bonya birifini o bonya gulokiba an k'o don an na sinɔn silamɛ caman kɛ mɛ k'o fini bɔ k'o da kɛrɛfɛ i b'an caman lajɛ alimami kunda i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛ fanga ka dɔgɔ alimami kunda i b'an caman lajɛ wajilikɛla kunda i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛ fanga ka dɔgɔ an na i bɛ don société yɛrɛ kɔnɔ maa o maa n'o ye silamɛ ye n'i y'o ka kow kɛcogo lajɛ i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛ fanga ka dɔgɔ silamɛ yɛrɛ masiri silamɛ fana masiri o ye min ye o de ye ala ɲɛsiranɲɛ donc f'an ka kuma ala ɲɛsiranɲɛ kan ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ ye min ye ala ɲɛsiranɲɛ a bɛ nɔ jumɛn de bila mɔgɔ la ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la jiriden duman jumɛn de b'a la n'i b'o sɔrɔ a la k'o dun donc f'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ nin de la o de la an y'a kanu ka taqwallahi ta a nafa yɛrɛ kama n'i ko ko ala ɲɛsiranɲɛ a bɛ kuma fɛn min kan o de ye ka siran ala yɛrɛ ɲɛ ka i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala kota ko bɛɛ lajɛlen la ka ala ka yamaruya kan k'o bɛɛ lajɛlen labato al-imtisal bi awamirillahi wa ijtinabi nawahihi ala ko i ka min kɛ k'o kɛ i seko dan na seli b'o la sun b'o la ɲumanya bɛɛ b'o la ala ko kɔnɔ ko ko bɛ yen n'a bɛ fɔ ko nin ye ala ko baara ye i kan k'i cɛsiri o kɛli la bawo ka d'a ko ala ko n k'a kɛ wa a y'i bali fɛn fana n'o ye kojugu dabilali ye a seko t'o la dɛ k'a fɔ n bɛ n seko kɛ o la o t'o la i b'o to yen de wajibi bilen ala ko nin man hali n'a y'a sɔrɔ o ka di e ye i b'o to yen diyagoya n'a y'a sɔrɔ i ka hɛrɛ b'a la o waati k'i bɛ sɔrɔ k'a la a waati i bɛ jɛ i ka sɔrɔ o kɔ ko baw ka d'a kan ko ala k'o kɛ k'a to yen
donc fan kelen silama bɛɛ de kan ka nin yɔrɔ lajɛ tuma dɔ la i b'i janya ko dɔ ye i b'i nege dɔ ye i bɛ jɛn i nege in kɔ i b'a to yen mun kama i b'a to yen Ala de kama a bɛ fɔ o de ma ko Ala ɲɛsiranɲɛ o Ala ɲɛsiranɲɛ Ala kira bɛ kuma an fɛ sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ye ko an ka siran Ala ɲɛ an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ittaqillaha haysuma kunta ittaqillaha jahran wa sirran ko an ka siran Ala ɲɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kelen don o siran Ala ɲɛ i bɛ mɔgɔw cɛla o siran Ala ɲɛ a ka ca na n'an caman bɛ mɔgɔ de ɲɛkɔrɔ an ka Ala bato kɛcogo bɛ ɲɛ an bɛ kow masiri mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bawo ka d'a kan k'an bɛ mɔgɔw ɲɛna nka o tigilama kelen Ala kelen a banafɛn ma mɔgɔw ɲɛna a ka ca la a bɛ se k'o kelen ka k'o kɛ a kelen Ala kelen i b'an karamɔgɔ caman sɔrɔ an bɛ kan an bɛ dulokibaw don an yɛrɛ la k'an yɛrɛ masiri mɔgɔw ɲɛkɔrɔ kɔlɔsibaw b'an bolo bazɛnbaw b'an na an bɛ k'a jira an ye Seku ye an bɛ k'a jira an ye Alama ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ nka i kelen Ala kelen soju la ni bɔra dɔw ka ko ka taa kalama Ala dan ye karamɔgɔ dɔw ka ɲɛ i bɛ tigɛ Ala dɔw la i k'a fɔ ko karamɔgɔ nana i ka dɔw kɛ ka sababuya kɛ limaniya ni Ala ɲɛsiranɲɛ t'a ka baara la nka a ɲɛna cɛ ka ɲi mɔgɔ ɲɛkɔrɔ Ala kira de ko a ma i kelen don siran Ala ɲɛ i bɛ jama la o siran Ala ɲɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i bɛ kungokolon de kɔnɔ o waati ko siran Ala ɲɛ bawo ka d'a kan i ni Ala de b'o yɔrɔ la i bɛ ka Ala min bato i n'o Ala in don i bɛ mɔgɔw cɛ la i bɛ Ala min bato i n'o Ala kelen don donc Ala kira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam wa an k'a dɔn yɔrɔba min bɛ Ala ɲɛsiranɲɛbaw ye o de ye alijinɛ ye bawo alijinɛ an tɛ se k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ cogo la f'i ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛba ye wa an tɛ se k'a fɔ maa yɛrɛ bɛ kɛ silamɛ ɲuman ye f'i ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛba ye donc n'i ye silamɛya n'i y'a sigiyɔrɔw lajɛ n'o y'a maratigiw ye a escalier ye i b'a sɔrɔ sigiyɔrɔmaba 3 don al-islam wal-iman wal-ihsan al-islam n'o ye silamɛya ye o min y'a fɔlɔ ye a sɔbasuma fɔlɔ ye o silamɛya o fana bɛ tila ka taa tilayɔrɔma 3 de la silamɛya yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ ale fana bɛ sigi sigiyɔrɔma 3 o sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye jumɛn ye kan o de ye yɛrɛ fɔlɔ o ye takwa ye a takwa Allah a filanan ye jumɛn ye o ye tuubi ye a tawbatu ila Allah a sabanan ye jumɛn ye al-istiqama k'i tilen ni Ala cɛ nin fɛn 3 ni nin de dafara i la o de b'i kɛ silamɛ ɲuman ye o de b'i ka silamɛya jɔyɔrɔ dafa o de b'i kɛ ka escalier fɔlɔ tɛmɛ ka taa escalier 2nan na Ala ɲɛsiranɲɛ n bɔra ka kuma o kan o kɔnɔna min ne bɛ k'a fɔ n'o ye silamɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ ye a 2nan n'o ye tuubi ye ka tuubi ka taa Ala ma maa si tɛ kɛ k'a fɔ k'i bɛ suran Ala la walima k'i bɛ kisi sɔrɔ f'i ka kɛ tuubikɛla ye parce que anw fɛn o fɛn bɛ yan i b'a sɔrɔ an caman bɛ yen an ka fililakow ka ca kullu bani adama khata'un ko adamaden bɛɛ ye filiba ye wa khayru khata'in at-tawwabun filiba hɛrɛma filiba kunnandi o de ye maa min a bɛ to ka segin a kɔ n'a filila a bɛ rétroviseur lajɛ ka segin ka yafa ɲini Ala fɛ k'a jira Ala la n ye nin kɛ a ma ɲɛ Ala yafa ma o tigilama ni jogo kɛra o ye k'i dumina o kan an b'o n'an karamɔgɔw da ko tuubiba yɛrɛ ko jurumu t'o la bawo ka d'a kan n'i ye filila dɔrɔn n'i bɛ sin k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o la ka yafa ɲini Ala fɛ a ka ca la e ka jurumuw bɛ ko ka bɔ i la joona ni min yɛrɛ to a kɔnɔ k'i yɛrɛ nɔgɔ a kɔnɔ k'i yɛrɛ halaki a kɔnɔ i mako salen i ka ko bannen ka tila k'a fɔ de ko i bɛ na sisan k'i bɛ segin kɔ k'i bɛ yafa ɲini Ala fɛ o tɛ tuubi waati ye donc yaasa i ka kɛ silamɛ ɲuman ye Ala ɲɛsiranɲɛ kɔfɛ i b'i jija i ka kɛ tuubiba ɲuman ye a sabanan o ye tilenniya al-istiqama ka tilen i ni Ala cɛ ka tilen i ni mɔgɔw cɛ ka tilen i ni yɛrɛkun cɛ tilenniya bɛ taa nin fana kɔnɔ
ka tile ini ala cɛ o ka nɔgɔ yɔrɔ dɔ la kosɛbɛ nka ka tile ini mɔgɔw cɛ o de ma nɔgɔ n'a fɔra i ka tile ni mɔgɔw cɛ a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ i ni muso cɛ a bɛ gɛlɛya ni ni muso ta ɲɛna i b'a sɔrɔ i ni ka baarakɛlaw a bɛ gɛlɛya ni i n'olu ta ɲɛna i ni sigiɲɔgɔn cɛ a bɛ gɛlɛya donc ko ka tile nin yɔrɔ bɛɛ la i ni mɔgɔw cɛ i ni ala cɛ i ni yɛrɛkun cɛ nin fɛn saba ne de bɛ maa kɛ silamɛ ɲuman dafalen seli bɛ an dɛmɛ nin baara in de la bawo seli dira an ma k'an ka seli tanha anil fahsha wal munkar n'i y'a mɛn e bɛ seli kun ye k'e saniya k'i bali ka bɔ kɔnko bɛɛ lajɛlen la ko ko bɛ n'o ma ɲi k'i bali ka bɔ o bɛɛ lajɛlen la o bɛ jumɛn jira o bɛ tuubi ɲuman de jira o bɛ alaɲɛsiranya fana jira i b'a fɔ sun fana o sigi bɛ o alaɲɛsiranya kelen fana kan bawo ka d'a kan sun dira an ma o la alakum tattaquna ninnu bɛɛ di kun de ye an ma n'o ye seli ye n'o ye sun ye hali jaka yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ kuma dɔ la hiji fana bɛ don a kɔnɔ nka an fanba bɛ min kɛ n'o ye seli ni sun ye an caman b'an ka ɲɛnamaya kɛ ka balo ka sa o min kɔnɔ n'i y'o fila ta k'o lajɛ k'o kɔrɔ lajɛ o kun ye ka an dɛmɛ yaasa an bɛ ka silamɛya supasima min fɔ k'i dɛmɛ i ka maratibi in na seli kun y'o de ye sun kun fana y'o de ye n'i y'a ye seli b'i bali kojugu la o kun de ye nin jɔyɔrɔ saba bɛ se ka dafa i la n'i y'a ye sun b'i kɛ alaɲɛsiranyɛbaa ye a kun ye k'i dɛmɛ nin jɔyɔrɔ saba bɛ se ka ɲɛ i bolo cogo min mɛ nin jɔyɔrɔ saba n'a ma ɲɛ i bolo a ka gɛlɛn k'a fɔ ko e bɛna ala sɔrɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'e bɛna kɛ silamɛ ɲuman ye a ka gɛlɛn k'a fɔ k'e bɛna bonya sɔrɔ bawo ka d'a kan silamɛya bɛ se ka lagosi bi ni silamɛ ka alaɲɛsiranya tiɲɛni ye ni silamɛ ka alaɲɛsiranya tiɲɛna o de bɛ lagosi se silamɛ ma wa n'a ma farati silamɛ bɛɛ bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ o fana kama i b'a fɔ bi karamɔgɔ bɛɛ bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ karamɔgɔ minnu kɛra diɲɛ ɲinina bezi ɲinina jama ɲinina tɔgɔ ɲininaw ye u ka wajibiw tɛ ala ko ye a tɛ kɛ ni alaɲɛsiranya ye a tɛ kɛ ni limaniya ye fo k'a fɔ dɔrɔn n mago bɛ tɔgɔnin dɔ la n mago bɛ min fɛ n ka ye n ka dɔn olu bɛ ka wajibi kɛ n'o kɛcogo min i b'a sɔrɔ hali maa minnu ye alamɔ ye n'olu ye wajibikɛlaw ye a ka ca na olu caman bɛ ka lagosi sɔrɔ k'a sababuya kɛ ninnu ye k'a sɔrɔ ala dun m'a jira an na kuranɛ kɔnɔ innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulamahu ni maa yi misaliya ta yɔrɔ ye k'o kan ka ladege o ye dɔnnibaw de ye ni maa kan ka siran ala ɲɛ ka kɛ alaɲɛsiranyɛbaa ɲuman ye o ye dɔnnibaw de ye n'a fɔra ko anw yɛrɛ bɛ kuma min fɔ ka mɔgɔw wele ka taa o ma k'o jira mɔgɔw la anw yɛrɛ ti ye o kɛcogoya la mɔgɔw to o jogo ye anw na mɔgɔw to o alaɲɛsiranya ye an na mɔgɔw to o limaniya ye an na n'o kɛra a bɛ gɛlɛya donc fo anw karamɔgɔw anw minnu ye ladilibaw ye fo anw k'a dɔn ko anw yɛrɛ de ye ko kɛbaa fɔlɔ ye o de la a bɛ fɔ ko al-ulama'u warasatul anbiya ye ni an ye alakira jogo fɔ alakira tanuna ni jogoba minnu ye n y'o fɔ n ka kuma daminɛ n ko alakira tanuna ni alaɲɛsiranya min ye a tanuna ni jogoba min ye ni e kɛra alakira tiɲɛ tabaa ye ni e kɛra alakira yɛrɛ misaliya ye dugukolo kan ko mɔgɔw bɛ e de lajɛ ni alakira ye k'e lajɛ ni nabi ɲumanw ye i fana kan k'i sen da alakira sendanɔ na ka sabali ko caman na ka ko caman ye k'a to yen ka jɛ i ka sɔrɔ dɔw kɔ yaasa diinɛ ka bonya bɛ se ka to a nɔ la cogo min Ustaz Kan wallahi diɲɛ a kanu ka se ka alaɲɛsiranya sɔrɔ k'o to i la a ka gɛlɛn diɲɛ luxe ka se ka alaɲɛsiranya sɔrɔ k'o to i la a ka gɛlɛn e mago bɛ diɲɛ tɔgɔ min na e mago bɛ diɲɛ luxe min na e bɛ fɛ mɔgɔw ka bonya min ta ka ɲɛsin e ma ni e mago bɛ o fɛn o fɛn na e k'i yɛrɛ di ala ma bani n'i yɛrɛ di ala ma ka kariya ka ala minɛ wallahi e mago bɛ bonya min na i b'o sɔrɔ bawo o bɛ alaɲɛsiranya kɔnɔ an da bɛna s'a ma i mago bɛ
jama min na i mago bi gɛrɛjɛgɛ min na i mago bi hɛrɛ min na i bɛn'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ bawo ka d'a kan olu bɛɛ lajɛlen ye ala ye siran ye jiridenw ye jiriden minnu ni a mɔ n'i kan ka k'a dun n'i ɲɛsin ala ma n'a ye nka anw ye ko kɛ bi yecogo de karamɔgɔ jɔkuba ka y'i la karamɔgɔ dɔw kɛra bi fo bɛ produit mu nɔrɔ yecogo kama dusukun nɔrɔ dusukun ala ɲɛsiranɲɛ anw si mago t'o la bilen bawo ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a tɛgɛ da yɔrɔ min kan ka yen fɔ ka yen gosi k'a jira ko yen de ye ala sɔrɔ yɔrɔ yen de ye ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ yɔrɔ ye o y'a dusukun ye attaqwa hahuna n'i ko k'i bɛ ala ɲɛsiranɲɛ ɲini a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na o ye dusukun ɲuman ye sani e ka girin i yecogo ka mɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ diyagoya produit mu yaasa i ka jɛya mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɔgɔ k'a fɔ e m'a dɔn karamɔgɔ ye alama ye e m'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e ɲɛ t'a jɛcogo la e ɲɛ tɛ nɔrɔ la a kan tulu nɔrɔ don produit nɔrɔ don walahi a dusukun man ɲi i bɛ maa dɔ ye i b'a fɔ ko karamɔgɔya nɔrɔ t'a la nka walahi a dusukun nɔrɔ min bɛ yen limaniya min bɛ yen ala ɲɛsiranɲɛ min bɛ yen ala mako b'o de la o la ala b'a jira an na alakira kumakan na k'ale tɛ an yecogo lajɛ inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum anw dun y'o de kɛ fierté ye bi karamɔgɔ yɛrɛ fierté kɛra o de ye bi a ka fɔ ko karisa ye alama ye bi bonya ka da i ka bi i ka kunbɛcogo ɲuman na bɛɛ tɛgɛ ka ɲɛsin i ma fɔ i ka kɛ ten de donc n'o kɛra diyagoya a bɛ gɛlɛya karamɔgɔ bɛ arayi bila o ye diyagoya n'i y'a mɛn ka n sinsin karamɔgɔ kan karamɔgɔ yɛrɛ de ye soupassement fɔlɔ ye ala ɲɛsiranɲɛ la o de la n bɛ ka n base karamɔgɔ kan sinon silamɛ bɛɛ mago bɛ ala ɲɛsiranɲɛ la silamɛ tɛ yen ko min mago tɛ ala ɲɛsiranɲɛ la karamɔgɔ a kɛra cogo o cogo e mago bɛ alijinɛ la cogo min na e min fana ye silamɛ e fana mago bɛ alijinɛ la ten ni karamɔgɔ kisira sini ni e fana kisira o bɛ diya i ye karamɔgɔ b'a ka seli kɛ cogo min alijinɛ ɲini kama a b'a ka alabato kɛ cogo min alijinɛ ɲini kama e fana b'a kɛ ten donc an bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ mako bɛ ala ɲɛsiranɲɛ la wa an kelen kelen bɛɛ kan ka ala ɲɛsiranɲɛ don an ka kow la n'an b'an ka baara yɔrɔ la an k'an miiri ko an bɛ ka baara min kɛ an bɛna sɔrɔnin min k'a la o sɔrɔnin o intérêt nata o ka nin bila ka don dajugu dɔ fɛ ngalon dɔ fɛ ka ko dɔ kɛ min man di ala ye ala y'i bali min na wallahi yaasa i ka se ka ala sɔrɔ i ka limaniya i ka se k'a poro i ka se ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛba ye f'i ka kariya o bɛ Seydina Ali ka kuma la ala ɲɛsiranɲɛba b'o la Seydina Ali ka kuma la Seydina Ali b'a jira ko ni i ko k'i ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛba ye ko ala ye dɔɔnin min d'i ma k'i ka kariya n'o ye o b'a kɛ i tɛna don dajugu fɛ sinon n'i ma kariya n'o ye o bɛ n'i bila ka don da dɔ fɛ an caman bɛ yen an bɛ seli an caman bɛ yen an bɛ sun na an bɛ sun yɛrɛ sunkalo waati min na sisan sun yɛrɛ o darisu yɛrɛ ye ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ de ye nka e bɛ sun na e bɛ taa sugu la i ni wari min bɛna ka bɔ sugu la n'i bɛ fɛn dɔ san o la ka na n'o ye du kɔnɔ ni sun yɛrɛ bɛna tigɛ o la e yɛrɛ k'o sɔrɔ cogo lajɛ o b'a sɔrɔ a ma ɲini ala ko kɔnɔ a ma ɲini jɛlenya kɔnɔ ala y'i bali ko min na i ma ko foyi ma k'o la i kɔni y'a ɲini dɔrɔn n taara sugu la n jala kana sigi n ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ biro kɔnɔ n'o b'a ka baara la biro kɔnɔ o ye baara joli kɛ bi ka papiye joli se bi papiye min n'a ka diinɛ b'a bali a baara kɛli la n'a ka diinɛ b'a bali a sinni na n'a ka limaniya n'a ka ala ɲɛsiranɲɛ n'a y'a sɔrɔ o dafalen don a man ka don a da fɛ nka ale sɔnna o bɛɛ ma mun de kama o intérêt nin kama o facture a b'o sin o wari kama donc an ka sigi an kɔ madama silamɛ n'i mago bɛ ala la n'i mago bɛ bonya na i jija i ka siran ala ɲɛ labanko ɲuman ye ala ɲɛsiranɲɛbaw de ta ye wal akibatu lil muttaqin ala ɲɛsiranɲɛ nafa belebelew b'a la jiridenw b'a la jiriden minnu n'i kan k'o mɔ dun n'i y'a ye bi an bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ kule ça ne va pas bɛɛ de bɛ kule la cɛ ni muso denmisɛnninw bɛɛ fandan ni faama bɛɛ de haminen don bɛɛ de jɔrɔlen don an ye ala to yen de an jɛna ala de kɔ an ko n'i ko i b'a ɲini jɛlenya la k'a tɛ sɔrɔ n'i ko k'i b'a kɛ ni ala ko sera ye k'a tɛ ɲɛnabɔ
fo maa dɔw jɛna ala yɛrɛ weleli kɔ ka taa don maa dɔ ka ko a ka sɔrɔ dɔrɔn mako bɛ ɲɛci min na wari min na o ka ɲɛnabɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ ala ko man yataqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib i bana ala min na i sɔn bɛ ala de bolo i bana ala min na ale de bɛ se k'i sago k'i ye diɲɛ si se k'i nafa ni ala tɛ n'i y'a ye maaw b'a d'i ma ala de bɛ jɛn n'a ye o k'a d'i ma wallahi n'ala ma jɛn n'a ye maa dɔ b'a ŋaniya k'ala a b'i sɔn n'ala ma jɛn n'a ye a tɛ se k'i sɔn i b'a sɔrɔ a b'a fɔ ko na sini problème dɔ bɛ bɛn a da la min b'a ɲini i ta kɔ nka n'i siranna alahu ɲɛ k'a dɔn ko i gɛrɛtɛgɛ bɛ ala de bolo k'a dɔn n kan ka min sɔrɔ ko ala b'o di yan ko ni siranna ala ɲɛ n b'o sɔrɔ wallahi i bɛ sabali ala dun y'o fɔ ko ni maa min siranna ale ala ɲɛ k'ale bɛ bɔ da k'o tigilama ye i hamini i kamana gani i jɔrɔli i b'a sɔrɔ ala bɛ sina ka bɔ da ni k'i ye ka gɛrɛjɛgɛ ɲuman d'i ma wa i sigi in ta ka waati yɛrɛ min a bɛ sina ka maa dɔ bila ka orange money dépôt dɔ k'i kun ten i ka sunkalo i jɔrɔlen i bɛ ne ka don haramu ko la a bɛ sina ka don ci ma ten o y'a sɔrɔ i sabalila o y'a sɔrɔ i y'a to ala ta la wa ala b'o fɔ an ye hali bi a kumakan na ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu min usrihi yusra i ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ni haminen don a la ala b'o kɛ nɔgɔya ka ɲɛsin ma i ka umru bɛɛ min kulli umrihi yusra i ka koɲɛ bɛɛ ala b'a bɛɛ nɔgɔya k'a d'i ma yɔrɔ sɔnni dan y'o ye e yɛrɛ besoin ye n ka min sɔrɔ ni ka ala ɲɛ siran ɲɛ o si ma donc a fɔ alhamdulillah donc ni siranna ala ɲɛ i ka sɔrɔ b'o de kɔnɔ ni siranna ala ɲɛ i ka niyɔrɔ sɔrɔ b'o de la i ka alijinɛ sɔrɔ fana b'o de la wa an k'a dɔn o ala ɲɛ siran min n'an bɛ k'a fɔ bonya b'o de fana kɔnɔ n'i mako bɛ bonya na komi an karamɔgɔw mako bɛ bonya de la n'an bɛ fɛ an ka bonya an ka siran ala ɲɛ inna akramakum indallahi atqakum aw la maaba ala bolo o de ye maa bɛ siran ala ɲɛ diɲɛ jama bɛɛ cɛ la maa dɔ bɛna jama la a nɔgɔlennin don a koyokoyolennin don tuma dɔw la e b'a ye i bɛ ɲugun a la mais maaba dɔ bɛ na an b'a fɔ ten an yɛrɛ ka yiyana maaba an ka yecogo maaba o dɔ bɛ na maaw bɛ giri o kan maaw bɛ o bonya bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o de la o de ka bɔ anw de bolo nka jɔnni ka bɔ ala bolo maa min siranna ala ɲɛ o de ye ala ka maaba ye o tɛ waritigiya ye o tɛ sanutigiya ye o tɛ jɔyɔrɔ min b'i bolo diɲɛ na ye o t'o ye bonya o bonya n'i bɛ o jira diɲɛ kɔnɔ o si tɛ f'a ka kɛ ala ka bonya ye o bonya ye jumɛn ye o de ye ala ɲɛ siranɲɛ bonya ye n'i siranna ala ɲɛ e de ka bɔ ala bolo n'an karamɔgɔ n'an siranna ala ɲɛ an mago bɛ nin bonya min na ala bi o bonya di an ma wa n'an siranna ala ɲɛ an bɛ dɔnni fana sɔrɔ an ka ala ɲɛ siranɲɛ kɔnɔ o ye ala kumakan ye ko an ka siran ala ɲɛ k'ale ala b'an ladɔnniya a ye siran ni ala ɲɛ ni ala bɛ dɔnni di aw ma an bɛ hikima d'aw ma ni kuma in an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen an b'a fɔ minnu ma kalan an b'u lagosi an b'a fɔ u ka garamɛriw ma ɲi an b'a fɔ u ka arifuw fɔcogo ma ɲi nka limaniya ni ala ɲɛ siranɲɛ min b'u la o y'o ɲɛsin ala min ma ala ye hikima de di u ma u bɛ anw ni hikima de cɛ ala yɛrɛ de y'u kalan olu sigira ala yɛrɛ de ka kilasi kɔnɔ min tɛ anw ka yan kilasiw ye o de la e bɛ na a b'a jira i la k'i bɛ k'a kɛ cogo min tɛ i fililen don foyi ma se u ma u ka ala ɲɛ siranɲɛ kɔ donc an ka siran ala ɲɛ n'an mako bɛɛ dɔnni na anw bi karamɔgɔw an bɛ fɛ an ka hikima sɔrɔ an ka dɔnni ka yɛlɛ diɲɛ bɛɛ tan sanfɛ n'an siranna ala ɲɛ ala b'an ladɔnniya fɛn na an kun tɛ min dɔn ala de ye dɔnni kɛbaa yɛrɛ tigi ye Shekan an ka cɛkɔrɔba minnu n'an bɛ k'olu tɔgɔ dɔn an ka kuma la ni olu y'an ka kuduwa ye n'olu y'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye ni misaliya di olu maa damadɔni kan olu ka ala ɲɛ siranɲɛ an'u ka limaniya kan an ka sirifikɛ bɔra yan n'o ye Mamadu Bashiri a mɔkɛ Sidi Barahama ala ɲɛ siranɲɛ min tun bɛ Sidi Barahama la limaniya min tun b'a la a ye baara min kɛ ni ala ɲɛ siranɲɛ ye wallahi o bonya de b'a ka bi Sidi Barahama tun bɛ kalan kɛ kɛcogo min na
ni darsu min fɔra ye a karamɔgɔ fɛ min bɛ ka darsu d'a ma n'o k'a ma ko karisa nin bɛ tan ni Sidi Barahama taara n'o walanda ye so a tɛ sɔn ka segin ka na fɔ o darsu walanda fɔ ale k'o jogo bɛɛ don a yɛrɛ la fɔlɔ n'a fɔra ko ni Ala y'a fɔ a kumakan na ko kana suyɛni kɛ walima Ala y'a fɔ a kumakan na ko kana jɛnɛya kɛ walima Ala y'a fɔ a kumakan na ni Ala bato ka se nin degré la walima ni ɲuman kɛ ni Ala ye ale bɛ taa ale bɛ cɛsiri o de la k'o kɛ o kun ale ka kalan kɛcogo de ye ale kun tɛ taa dɔrɔn k'a fɔ k'a fɔra n ye hurufu fɔcogo la k'ale b'o kalanijɛ kɛ ka segin o kan ko n sera fɔcogo la ale ta t'o ye ale ta ye kɔrɔ min bɛ ko in na dɛ kuranɛ min bɛ ka fɔ ale ye kɔrɔ min bɛ kuranɛ aya in na dɛ ale mako b'o de la n'o de fɔra ale ye ale bɛ t'i jija o de la fo o jogo ka don ale la n'o jogo donna ale la a bɛ sɔrɔ ka segin ka na tuguni k'a fɔ karamɔgɔ ye ko walanda min kun fɔra n ye o donna a bɛ segin ka na darisu wɛrɛ ta wa o bɛ cogo min na an ka karamɔgɔba fana dɔ tun bɛ yan Muhamadu Zaki fana Muhamadu Zaki y'i ko dɔ kɛ bon ninnu ka Ala ɲɛsiranɲɛ sera degré dɔ la haramu ko yɛrɛ tun tɛ ninnu ka ko la bilen k'a fɔ i jɔ n ka haramu yɛrɛ olu kɔni kun haramu ko yɛrɛ de bila pewu haramu yɛrɛ kan yɔrɔ an dɛsɛlen don haramu yɛrɛ toli la n'i y'a ye an bɛ k'an sigi k'an ka walanda yɛrɛ boli k'an ka sira Ala ɲɛ anw dɛsɛlen de don k'an diɲɛ ko to ye Ala kama bawo o man di Ala ye nka a ka di e ye k'e k'a to ye Ala kama e dɛsɛ m'o de la Ala ta i k'i ta bila anw ma se o de la anw ma se k'an ni poro k'an ni kɛ an yɛrɛ sago ye ka don Ala ka da fɛ an ma se ni e bana Ala ta ma e ka haramu an b'a fɔ ko e bɛ to dingɛ kɔnɔ nka olu kɔni bɔra haramu ko yɛrɛ kan k'u ka pewu musokɔrɔba dɔ a bɔtɔ Segu Fana Zaki musokɔrɔba dɔ de ye warimisɛn dɔ melenge fini na k'a d'a ma ko n'a sera Fana k'a ka o di karisa ma a y'a ninnu misira Ala ɲɛ warimisɛn de don ni warimisɛn sirila i b'a dɔn ko warimisɛn don a nana a bɛ sira fɛ a bɛ k'a ka daawaw kɛ komi olu tun bɛ taa nɛgɛso de la a bɛ k'a ka daawaw kɛ sira fɛ ni su kora k'u tora u bɛ si ye Ala y'a kɛ dugu jɛra sɔgɔmada joona dɔ fɛ Muhamadu Zaki ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ u kan ka daraka de dun u nana se furufuru jiranna dɔw ma u k'o ma ko furufuru wari min b'olu bolo o ye wari biye de ye sisan kuma n'a fɔcogo kama wari girima o falen ma sɔrɔ feerekɛla bolo feerekɛla ko ko nin warimisɛn tɛ k'ale bɔra sisan Fana Zaki ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ko karamɔgɔ ma ko musokɔrɔba ye min d'a ma k'a fɔ k'o tɛ warimisɛn k'an tɛ wari falen o la a ko k'e ko mun ko fo ka diɲɛ wuli an tɛ se k'o kɛ ko a tigi y'a d'a ma di cogo min na an bɛ taa di ten de donc ko don dɔ la n'a n'a tigi ye ɲɔgɔn ye n'a ko ko karisa ko n ye sama dɔ di karisa ma ka na nin warimisɛnnin hakɛ in don ko n'o tigi ko a da la dɔrɔn ko nin wari bɛ nin hakɛ de sara ne ma ko o maloya kama ko bɛɛ filɛ nin ko ale ye warimisɛn de di u ma mais nin tigi k'a fɔ k'o ye wari bɛ de sera ale ma o maloya kama fɛn tɛ bɔ wari la dɛ ko o maloya kama a kana fɔ ko a dir'u ma cogo min na k'u magara la wa o ma k'a bannen a nana o nacogo la fo kana se Fana o y'a sɔrɔ a ye kitabu dɔ san Segu yen nɔ a selen a y'a ye kitabutigi ka warimisɛn nana ale fɛ o kitabutigi min ka warimisɛn nana a nalen a y'a dɔn ko jate togoya la ale sanni kɛ min bolo ka wari tora ale fɛ o kama a ko maa dɔ ma k'o ka wuli joona k'a ye kitabu san min bolo yala k'a b'a tigi don a ko awɔ k'a ka wuli k'a ka taa Segu a bɛna pase min di transport min bɔ ka d'o tigi ma o taa ka segi o wari ka ca min ka warimisɛn tora a bolo ninnu y'an ka cɛkɔrɔbaw de cɛkɔrɔba minnu n'u tɔgɔ tɛ bɔ an da fo ka taa diɲɛ wuli an ka olu to yen bi tile yɛrɛ la sirifekɛ ka maa labɛnnenw bɛ yan Sirif Usmani Madana Haidara ni diɲɛ bɛ waso ni maaw ye bi i bɛ waso ni Ansaru mɔgɔw ye bi wallahi hali n'i kɛra k'i tɛ Ansaru fɛ n'i bɛ fɛ i ka wari bɔnda i ka comptable i b'o ɲini Ansar la an b'a mɛn an ka karamɔgɔw da Ansaru kalandenw
a dɔ kun tagara baara yɔrɔ dɔ la karamɔgɔ bi mɔgɔw tɛse de k'u lajɛ n'a ye min ta baara la o ka kɔfuru fɔrinin kɔnɔ a b'a de ka buruburunin dɔ bila ye n'a ye buruburunin bila ye a b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'o tigi bɛ na walima n'o tɛ na a b'a sɔrɔ fo ka taa kalo sa o tigi tɛ na tile wɛrɛ b'ale bolo wa a b'a dɔ fana fulakɛ y'a ta donc a ye maa lajɛ a y'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ ta fo ka n'a kɛ a nana se maa dɔ ma a selen o tigi ma a ye wari dɔɔni bila u ka kɔfuru kɔnɔ ala y'a kɛ o tigi de ye wari in ta ka na k'a fɔ a ɲɛna ko karisa ko ni nin sɔrɔ n ka kɔfuru kɔnɔ ne ka fɛn tɛ nin ye nin tɛ ne ta ye ko e ta tɛ a ko ne ta tɛ ne m'a bila yan k'a tun bɛ yɔrɔ jumɛn k'a tun bɛ ne ka kɔfuru kɔnɔ ko a di an b'a bila n'a ɲɛ kɛra cogo min patron m'a ɲɛdɔn o kɔfɛ patron ni baarakɛlaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u wele ka na a ko aw fɛn fɛn bi yan don dɔ la aw bɛɛ ka kɔfuru kɔnɔ nin wari hakɛnin dɔ tun b'a bɛɛ ta kɔnɔ bɛɛ sɔnna a ma a ko jɔn y'a ka wari jira k'a fɔ ko nin wari tun bɛ ne ka kɔfuru kɔnɔ maa kelen ma sɔrɔ aw la aw bɛɛ min y'a jira k'a fɔ ko ne ka wari tun bɛ yan ne ta tɛ ka n'a jira maa si ma sɔrɔ yen a ko nka nin kelen de nana n'a ye donc nin na aw tɛ kelen ye donc ja o cɛ kun ye ansari de ye o ye jɔn ka bonya dilanni ye an ka sirifike o n'a ɲɔgɔnna caman ne yɛrɛ dɔnbaa min y'o kɛ n yɛrɛ ɲɛna a ka ca wallahi Ustaz Balo inshallah ala ɲɛ siran walanda in nafa ka bon kosɛbɛ kila walanda min dira a ye nafa sɔrɔ maaw ye tɔmɔta sɔrɔ a la nka baara in waati la baara don waati ni a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani folikan laban jumɛn b'i bolo alhamdulillah n'i ko k'i bɛ fɛ ka kɛ maa ɲuman kɔni i bɛ fɛ ka kɛ silamɛ ɲuman ye o tɛ sɔrɔ fiyewu f'i k'i hakili to i jogo la i k'i jogo dilan k'i jogo kɔlɔsi i jogo fana tɛ se ka ɲɛ fo ala ɲɛsiranya de ka sabati ni ala ɲɛsiranya de sabatira o de bɛ na ni jogo dilanni o de bɛ na ni jogo ɲɛni ye wa an bɛ waliyuba minnu kofɔ u ka zikiru ye tiɲɛ u ka sika seli ye tiɲɛ u ka kuranɛ jigiba ye tiɲɛ u ka maababonya ye tiɲɛ u ka hinɛ n'u ka sarakati bɔ bɛɛ kɔfɛ u y'u hakili to u jogow la k'u jogow kɔlɔsi ka sira ala ɲɛ k'u kɛ u yɛlɛnkaso ye ni n'u jɛra i tɛ tigi u la ni n'u ye adamadenya daminɛ i b'a dɔn u la ko ninnu ye laadiri ye i b'a dɔn u la ko ninnu bɛ hinɛ i b'a dɔn u la ko ninnu ye maa tilennenw ye i b'a dɔn u la ko ninnu yɛrɛ alabɔw ye n'i y'olu yɛrɛ ye dɔrɔn i bɛ ala yɛrɛ visage jɛ de ye u la u yɛlɛ yɛrɛ de bɛ ala jiri la o la n'a dɔw bɛ ka taama ka ɲɛsin ma dɔrɔn i yɛrɛ bɛ maloya i bɛ saamɛ bawo olu siranna ala ɲɛ ala fana ye maaw maloya u ma ala fana ye maaw siran u ɲɛ n'u kun bɔra dɔrɔn u b'a bila n'i bɛ fɛ i fana ka don o da fɛ i bɛ fɛ i fana ka kɛ silamɛ ɲuman i jija i ka tugu ala ɲɛsiranɲɛ baw kɔ olu bɛ ka jogoba minnu kɛ i fana k'o ladege i k'i ka kokɛtaw kɔlɔsi i k'i yɛrɛ koron i k'i yɛrɛ minɛ i ka jɛ i nege dɔw kɔ ala kama i k'i ka ko dɔw to yen ala ye n'o kɛra ala fana b'i sago bɛɛ k'i ye diɲɛ ani lahara an bɛ ala deli ala ɲɛsiranɲɛ ɲuman ala k'a d'a ma labanko ɲuman ala k'a d'a ma limaniya ɲuman ala k'a d'a ma ka ala deli ya Allahu ya Rabbi an ye maa ɲuman minnu fɔ n'olu maa ɲuman ninnu tɔgɔw barika ye u y'u sen da alakira sen da nɔ min na ni limaniya ni ala ɲɛsiranɲɛ ni diinɛ in dɛmɛni ya Rabbi ala k'an fana se u ka jɔyɔrɔw la fo ka an tɛmɛ o la bi jaay sidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an bɛ bɛɛ lajɛlen fo inshallah. Seydi Balo an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn ni walanda nafama in dili la ko ni ala ɲɛsiranɲɛ t'a la o kun ye tɔkajɛ de ala deli ala ɲɛsiranɲɛ dafalen ala ko o don an bɛɛ lajɛlen na wa ala ka an nafa ni ala ɲɛsiranɲɛ hakili an bɛ sunkalo min yɛrɛ la sun yɛrɛ dili kunba kuranɛ ye min lakali an ye o bɛ taa kuncɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ de kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun sun dira aw ma walasa sun bɛ se ka aw dɛmɛ ka aw lasiran
ala ɲɛ an bɛ Alahu taala deli wala nabi bɔra ka di a nafa ala k'a di ani an lamɛnnikɛlaw ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ i yɛrɛ fana fo k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ i ye ka dugawu ɲini i fɛ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira labila ani an filɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Katikaw ye Bani dencɛ wele tuguni u ka sungalo sigi tako filanan na a Seydi Serif Ahmed Tidiane Haidara Kati ville sous-section ɲɛma Fasige Dunbiya n'a ka jamakulu de ni wajulu kɛnɛ in labɛn Katikaw ye kokura ko ni ala ma basi kɛ dɔgɔkun a Seydi Serif Ahmed Tidiane Haidara bɛna wajulu kɛnɛ sigi Kati ville sous-section na nin kɛnɛ in bi ɲɛnamaya jumadon février kalo tile 27 san 2026 min bi kɛ Kati kɔkɔ tomo na orphelinat kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h an b'a ladɔnniya k'a fɔ komite ba fila de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛnɛ in labɛn n'o ye Kati kɔkɔ tomo komite ye ani Kati ATT-bugu komite. Bani dencɛ a Seydi Serif Ahmed Tidiane Haidara bɛna taa ala ka jɔnw ka lemaniya kurakuraya tuguni n'a ka ŋaniya ɲumanya ye ni Serifu kumana a bi don maaw dusukun na sabu ale min bi ka kuma a bi ka bɔ ale yɛrɛ dusukun na o de kama Bani dencɛ lamɛnnen don wa ka kumaw bi faamu. Katikaw don kelen pe jumadon février kalo tile 27 Kati orphelinat kɛrɛfɛ wajulu kɛnɛ in bi ɲɛnamaya yen de nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h. an bɛ Seydou Balo an b'a fo ka wale ɲuman dɔn an y'a fɔ Serif Ahmed Tidiane Haidara a bɛ Katikaw fɛ yen su in na ni ala sɔnna ma ni ala ta sɔnna ma inshallah an bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen inshallah taala ka labɛnw bɛ sen na kosɛbɛ nin waati in na an bɛ taa Gabugu kɔnɔna la an baarakɛɲɔgɔn Madame Keyita Aminata Tarawele a kɛlen bɛ ka ujula de labɛn an ye bi ujula min labɛnnen don an ye an ka taa Adama Kulubali fan fɛ a ka Madame Keyita ka baara kelen yira an na. O bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma a ka rubrique mandi de don bi an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna Madame ne ba i ni sɔgɔma. Nse somɔgɔw. I se k'i yɛrɛ fɔ an filɛ jamaw ye. Ne ye Madame Jara Mariam Maïga. Je suis restauratrice. On est resto chez Mamie à Niamakoro Cité. E bɛna plat jumɛn de tobi ka yira an na bi? N bɛna an ka wujila de tobi. Wujula mondial. Wujula mondial. Wujula min ye kɔgɔw tigɛ ka babaw tigɛ. An bɛna wujula in de kɛ bi. Ok, ne ba ko k'a bɛna wujula de tobi ka yira an na bi. An ka jɛ k'o filɛ ni ɲɔgɔn fɛ. An bɛna wujula tobi. An mago bɛ se fɛn minnu ma fɔlɔ fɔlɔ. O ye tulu ye. O ye sogo ye. Sagasogo ɲuman. N'o bɔra yen an mago bɛ se lɔgɔti ma. Tomate concentré ani kɔgɔkisɛ. Tamuruni. Fakoyinafɛn ni jabayirani mugu. Ani cube ani kɔgɔmugu ani levure funna. Voilà, ni a base yɛrɛ wujula yɛrɛ farine donc an bɛ se farine ma an bɛ se jaba fɛnɛ ma min bɛ kɛ na la parce que ni bisimila ye voilà an bɛ tulu k'a la an bɛna an ka sagasogo k'a la immédiatement n bɛ lɔgɔti k'a la ka kɔgɔ dɔɔni k'a la o la n bɛna kutu ta n b'a lamaga sisan n b'a datugu dɔɔni le temps que tulu bɛ a bɛ lɔgɔti bɛ jiran dɔɔni ɲɔgɔn na a tobira dɔɔni donc mina ni barama dayɛlɛ mina jaba k'a la jaba kolen don jaba bɛ k'ale la tan a kulukutu de bɛ bila a kɔnɔ fo k'a mɔ ka tunu ni ye wujura n'a mɔlen o de la a na in tiɲɛ man di n bɛna n ka tamaruni ta n b'ale tamaruni filɛ nin quantité n b'ale ta n b'ale nɔni n'i y'a nɔni n t'a nɔni kosɛbɛ pour la première fois n b'a nɔni dɔɔni dɔrɔn ka ji kɛ na in na pour que a ka jiran n'a ye kosɛbɛ sisan yanni daga ka mɔ an bɛna farine gosi bon ale farine hakɛya ou bien min ka di ye quantité min ka di ye quantité min ka di ye nin ye kilo kelen de n bɛna levure in k'a la n bɛna kɔgɔmugu fitinin k'a la a bɛ tereke fo k'a don ɲɔgɔn na k'a tereke fo k'a don ɲɔgɔn na ni y'ale gosili bannen n bɛ n ka fakoyinafɛn k'a la ani jabayirani o de filɛ nin n bɛna ji dɔ kɛ tamaroni na tuguni tamaroni de ye na in base yɛrɛ kɔrɔbɔrɔw bɛ nin yɔrɔ in dɔn kosɛbɛ
ale bɛ mɔ tantɔ de bon bɛɛ n'i ka mɔcogo bɛɛ n'i ka mɔcogo dɔw bɛ mun ka nɔgɔ mun ma dɔrɔn ne bɛ ta kɛ tantɔ de k'a tereke bon ne ka teli an bolo n bɛna kɛ belebeleba ye dɔɔni parce que ne y'a ta yɔrɔ caman ne y'a ta n b'a kunda n ye mɔgɔ caman ta fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka na n ka recette bɔ a la a bɛ ka tobi n bɛna jukɔrɔ a la lama mais jabaw bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni voilà n bɛna lɛfɛ lajɛ k'a bila a da la o vapeur bɛ don wujula fɛ donc au fur et à mesure daga bɛ ka tobi au fur et à mesure an ka wujula fana a bɛ fin awɔ i bolo da fɛn fɛn la a bɛ wuli n'i bolo da la i m'a a bɛ wuli a tɛ komi nin nɔ tora a la cogo min na ɲɛ t'a la boloden duuru nɔ tɛ to a la a filɛ ka wuli donc n bɛna bɔ mais n b'a kɛ fini kɔnɔ min na parce que ni wujura bɔ a kalama de don pour que a kana wɔsi fini b'a ji bɛɛ sama ka bɔ a la n bɛna foronto bila a la nin yɔrɔ in na voilà wujila mɔna voilà Fati j'espère que aw ɲɛ b'a la an bɛna dɔ bɔ voilà an ka wujula mɔlen voilà Aminata yɛrɛ bɛna déguster sisan k'a lajɛ wale yɔrɔ de ka di ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan kabi to a banna non sa folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw o bɛɛ folen don Wanɛrɛso tɔgɔ la ko bɛɛ ka boli bidi kana sanni kɛ ni ne tun b'an bolo ka yira aw la bi wujula ale dɔnnen don kosɛbɛ kɔrɔyan fan fɛ ka musoba ye ka na n'a ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ k'a tobi sɔngɔ damatɛmɛ diya aw ye o de tun b'an bolo bi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Aminata Traoré an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn hakilila sun tigɛlen wujila bilalen sun tigɛ tabali sanfɛ o ka di kosɛbɛ o fisa kosɛbɛ o tigi i bɛ se wujila dilan na awɔ n bɛ se wujila dilan na i bɛ wujila ɲɛdɔn ayiwa d'accord an bɛna a fɔ i k'a dɔ tobi ka baasi fosi t'a la n labɛnnen a fana mɛnna gabuguda la maaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna a yɛrɛ fana kɔrɔbɔ dɔɔni la n'Ala sɔnna ka plat min ta mɔgɔ fɛ an bɛna lajɛ n'a ye walandaw faamu an ka foli ni waleɲuman dɔn ba ye an ka tabali sanfɛ Aminata Traoré an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ an bɔlen kɔfɛ cuisine na an bɛna nɛgɛjuru sira labila ani an filɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye u ka hakɛ waati kunkurunin kɔnɔna la ni Alahu Taala sɔnna a ma ne nɛgɛjuru sira sɛbɛnnen filɛ nin 93 91 68 92 ni maa min ye nin kɔngɔ i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ folikan ni dugawu don min b'i bolo an bɛ jɛ ka o di ɲɔgɔn ma ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum kɔri baasi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Umar Fofana Baginda Piye Umar Fofana ka bɔ min Baginda Piye Baginda Piye Baginda Baginda Piye Baginda Piye la ko Fofana kɔri baasi t'i la alhamdulillah baasi fɔlɔ aya foli ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ o diyara n ye n bɔra n tɛ lajɛ ka nin 2021 kosɛbɛ o diyara n ye Joti kala laro kele ofu anti ap ajarama n salmini baginakaw fof ajarama an bɛ baginakaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati la an balimamuso bɛ Fatumata Zahara Wuyi Jara an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ yen nɔ aba ne ba i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Mariam Konate ka bɔ Garantibugu Mariam Konate ka bɔ Garantibugu awɔ kɔri baasi t'i la i Konate baasi tɛ ayiwa bisimila an bɛ k'i lamɛn foli ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase n'Ala sɔnna an b'an karamɔgɔ fo n'o Ustazi Adamu Jawara Adamu Jawara a tulo b'i la ani an karamɔgɔ min bɛ kuma na Ustazi Balo awɔ
Ana bela jela o foli ne tenen kono. Foli diyara n ye. Ala ki jani tenan ba wallandi. Amin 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 amin. Karamo ndane. Kosɛbɛ o de foli diyara n ye. Ka wɛrɛ ɲɛni sigina. Amin ya rabbal alamin amin. Aba i Konate. Adama Jawara yɛrɛ tɔgɔ la ka an yɛrɛ fana bɛ garantigiw b'u kaw bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ filaki fɔlɔ fo filaki laban fo nɛrɛ kɔrɔ ka fami Haidara fo ka n ka sirifulakaw fo kosɛbɛ garantigi b'u Haidara dɔgɔninw ko garantigi b'u kaw k'u ni ce ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum. Waalaikum salam somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Numa Sinaba ka wele ka bɔ Bala Masala. Bara Masala i tɔgɔ? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi Bara Masala o bɛ fan jumɛn? Ka bɔ Bala Masala Numa Sinaba. Bala Masala. Awɔ. Ayiwa bisimila folikan jumɛn b'i bolo k'a lase? An bɛ foli de terese ɲɛmɔgɔ ma. Kosɛbɛ tulo b'i la. Ka foli da baarakɛla yɛrɛ fana ma. O bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. An b'a ya jamukan filɛ o la. O diyara n ye. Ala ka barika don an ka cɛkɔrɔba la Haidara. Amin ya rabbal alamin. Ala ka mɛn an kɔrɔ yan. Amin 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 amin. Awɔ o de filɛ. Foli diyara n ye k'an bɛ Bala Masalakaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum. Ale ma sira sɔrɔ assalamu alaikum. Kɔri baasi t'i la. Alhamdulillah. An balimakɛ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Sumaila Haidara Hamdalaye. Sumaila Haidara. Hamdalaye. O ye ne yɛrɛ ka quartier dɛ. Kɔri baasi t'i la. Ayiwa sirifukɛ foli ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase? N bɛ baarakɛla bɛɛ kɛnɛ laban ko ɲuman Ala ka diya karamɔgɔ ma. Amin ya rabbal alamin. Sɔnni ka na Haidara. An b'a fo kosɛbɛ. K'aw yɛrɛ fo jamukan na. Foli diyara n ye. Jamukan a diyara n ye n k'a filɛ tele la a ka di n ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ o diyara n ye. An cɛ ni baraji. O di amin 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 amin. Arama an yɛrɛ fana bɛ i fo ka i wale ɲuman dɔn hakili Arama o ye dɔgɔnɔ ye. Inshallah an bɛ dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ yen. Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Debu Jalo Kita. Jedi Jalo Kita. Debu Jalo Kita sugu la. Kita sugu la. Kita sugu la. Kitakaw bɛ di kɔri baasi tɛ yen? Kitakaw bɛ yan baasi foyi t'an na an bɛ Ala fo k'Ala barikada. Fulakɛ i bisimila folikan ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase? An bɛ dugawu kɛ sirifukɛ Ala ka si jan ni kɛnɛya d'ale ma. Amin ya rabbal alamin. Sirifukɛ denkɛ mun bɛ taa kati bi Ala k'a ɲuman se ka tila k'a ɲuman se a ka denbaya la. Amin ya rabbal alamin. An y'a kalifa Ala la. Inshallah Ala min tɛ kalifa si. Ala ka sirifukɛ fɔ barika. Amin amin amin. An bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ min sigilen bɛ kɛrɛfɛ bi an tun ɲɛ b'a la hors thème na. Kosɛbɛ. A bɛ kutuba la an tun ɲɛ b'a la bi hors thème na. Numukɛ min fana bɔra an bɛ numukɛ in fana fo. Awɔ kosɛbɛ. Burama Haidara denmuso min b'a bolo n'o ye Ayisa Haidara an bɛ dugawu kɛ ale fana ye. Ni Ala sɔnna inshallah Ayisa Haidara. Kitakaw bɛɛ b'a la an bɛɛ bɛ sigida kelen na Kita Garigi la. Allahu akbar kosɛbɛ kosɛbɛ. N bɛ Musa lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ inshallah. An ka maliyɛn dɔ kanubagaba bɛ Sɛnɛgali n'a jamu ye Dabo ye. Awɔ. A bɛ min wili tuma bɛɛ mais a tɛ sira sɔrɔ. A sani jamu ye Dabo a bɛ Sɛnɛgali de. Awɔ. A bɛ Sɛnɛgali a bɛ wili kɛla mais a tɛ sira sɔrɔ la de. Awɔ. N'an cɛ ni baraji Ala ka so yɛrɛ d'an ma. K'an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn ale ni maa o maa bɛ k'an ɲini n'u tɛ k'an sɔrɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ Kitakaw bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum. An balimakɛ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Wa alaikum salam wa rahmatullah. An bɛ k'aw wele ka bɔ. K'an wele ka bɔ? Kayi. Kayi quartier jumɛn na? Lafiyabugu. Kayi Lafiyabugu. I tɔgɔ ni jamu? Modibo Jalo. Modibo Jalo. Modibo Jalo. Modibo Jalo i bɛ direct la Sherifula TV spécial Ramadan kan diɲɛ bɛɛ ɲɛ tulo b'i la nin waati in na folikan ni dugawu don kan jumɛn b'i bolo k'a lase?
président de la série aérodrome. O diyara n ye. A ka émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ. O diyara n ye. A bɛ k'a kɛ laɲini kama Ala k'a sabati. Amin ya rabbal alamin. Yanni kɛnɛya ni labɛn ɲuman Ala k'a d'aw yɛrɛw ma. Amin ya rabbal alamin. An b'an ka karamɔgɔ fo. Kosɛbɛ. Ala k'a laban ɲɛ. Amin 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 amin. Ala k'an yɛrɛ bɛɛ kɔmɔ ɲumanw ye. Amin ya rabbal alamin. Ala kunbɛn. I Jalo foli diyara an ye ka i bɛɛ lajɛlen fo ka i kaso ka i liberté ka i plateau ka i di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum allo kori basi t'i la basi foyi t'an na an bɛ ala tanu basi foyi t'i la alhamdulillah ala kana basi k'an ni la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Kajatu Sise k'an wele ka bɔ Diko Kajatu Diko Kajatu Diko i bɛ k'an wele ka bɔ min aba i Diko Sikɔrɔni aya Kajatu Diko an tulo b'i la foli ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase allo hakila ale tagara mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn assalamu alaikum waalaikum salam kori baasi foyi tɛ yen baasi foyi tɛ a somɔgɔw alhamdulillah an bɛ ala tanu baasi t'an na alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Amadu Jalo n bɛ ka wele ka bɔ Faransi Amadu Jalo ka bɔ Faransi awɔ Faransikaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yan alhamdulillah Amadu Jalo i bisimila ça vraiment an bɛ ka wɔ émission lajɛ a ka d'an ye kojugu o diyara n ye kosɛbɛ an b'aw fo ka se Konate d'accord k'an bɛ an baramuw bɛɛ lajɛlen fo yen nɔ inshallah ala ka segin ni ɲuman ye i Konate an bɛ laginɛkɛw bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la n b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum waalaikum salam kori baasi t'i la waalaikum salam i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Kalana Fatumata Sidibe ka bɔ Kalana Kalanakaw bɛɛ ka kɛnɛ i Sidibe filamuso i bɛ direct ya Sherifla TV la foli ni dugawu ko min b'i bolo lase n ko foli ni dugawu don ka jumɛn b'i bolo k'a lase n bɛ foli kɛ silamɛɲuman bɛɛ lajɛlen tulo b'i la merci beaucoup o diyara n ye i Sidibe hakili dɔ bɛ ne nɛgɛjuru sira la an bɛ o lamɛn ale tagara nɛgɛjuru sira sɔrɔli ma nɔgɔn tuma dɔ la nka dɔ fana bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum waalaikum salam kori baasi t'i la baasi foyi tɛ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min hakɛto i b'i mabɔ tele la dɔɔnin wala i bɛ tele volume na jigin i bɛ son jigin i bɛ son datugu i bɛ tele son datugu wala i b'i mabɔ tele la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min allo i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ale tagara mɔgɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru sira la n b'o lamɛn assalamu alaikum waalaikum salam kori baasi foyi tɛ yen baasi foyi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Aminata Jɔnbana ka bɔ Kati Aminata Jɔnbana ka bɔ Kati awɔ
Kuri basi tila katika ubega kene? Kabo kai. Ah, kabo kai ba jabati. Awo. Jombana oy kai plateau ile. Ay kabo kai plateau. Kai plateau. Kosobe jombana kuna kai plateau. Awo. Aya bismillah. Bela je club dani watina foli kan membi lokala se. Ana foli da sirfla be ta yo ni sirfla be. Sirfla be club la o bebe do okiye. Ala ranga da manari sumaya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ala ra so do nya. Kamu tarano ga dikara. Amin ya rabbal alamin. Awo ko foli. Jombana ame jombana kuna ka bela jilen fo kai plateau ka kai bela jilen fo ame ma kelenta ka nege bi nege juru sira la jo o kan kada kan wati min dira ma o se ma do be nege juru sira la mota assalamu alaikum. Kuri basi tila Igo ba kana rombesi daga kuri sunti gane ite kan orata ndoni yara tanu ito ko di jamu ye kan wile ga bomi Nabi Kulibali. Awo. Ibe kan wele ka bomi? Ndika wele ka bo Zirakoro. Zirakoro dumfin wala zirakoro mengetana de. Negatana. Zirakoro nengetana. Awo. Ayo Kulibali Kulibali. Anga foli diaranye. Amu ko sabe foli o diaranye. Inshallah. Nabi Kulubali anyara bi foki wale nyuma no ame bi nega jurusa lajo Nabi Kulubali kan ka an wele bawo bela jelen fo wale nyuma no o ye foli kan do mina se ame Allah taala deli ala ka bela jelen mina anye munu yara fana ya nyine no masoro ame u bela jelen fana fo ka fo don na taw fana ni ala sona ma nega jurusa be daile kadi ani umma kan wele bawo bela jelen fana an kan bawo jien fanta ani nani Sherifla TV kan bawo jien fanta ani nani ka ande me bawo fana fo kan yala an sponsor officiel ni ale kelme ka anye korla fa aka produit la ti alkaba jipresia nones kadi majini kadi fo ata se nono halibma ani logoti ani onanyo na chama jipresia nyere iriden façon bebala mango bala anana bala lemruba bala koko ani fen chama wero ni mami ba fe ka demela se ni jam kaima e ikatika warido ni produit ni dollar ko sanka bansuru wono pew fo ka commande wero lancer wala an fana be na donc ka fo ko awi jam kain kanu bawe ambe abula jelen fo ka woli mano shakadama ibila ben soni amita su wono kana amena naflaw ibna naflaw la si amma yana aka nyefe baraw ko amita su wono kana am singana naflaw la si inshallah taala
ala ka Adam Nuhu Jawara Shekan ko suntika cela bi ya damina ni Amadou Jawara centre ko jabi be ka reso ke nya aywa abinya ka reso ke nya bi ya wala ka wala shi mono cha amin ya rabbal alamin ara Amadou Jawara sikoro iman no ko ya sawa ala ka ko do inshallah nafla shuna nafla ni ala salama sigi anye akan ambe siga kan anyi nan fe kana to sigi akan ka caya c'est nafla fotma mala waso ma uburo de uneno ambala ka ositlo ulube barawla to ta ka sigi una ko ka to sigi akan ka caya ba foli hakemike anye do faraka ami an fle bawo de kama di ulu dron o de bike la biska anye shuna nafla shutani kilena an nafla ye jago nani salamu blako fla Al-Fatiha kalane koro kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale ibo kala siɲɛ 7 jɔko kelen na n'i ye salamu bila se tɛ jɔn ye fanga yɛrɛ ti jɔn na fo n'a kɛra ala ba in yɛrɛ ye siɲɛ 70 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim i bɛ sɔli ala ka kira kan siɲɛ 1 siɲɛ 3 dama fɔ ale la soli cogo min ka nɔgɔ e ma ya ghafuru yafa masa siɲɛ 100 Allahu akbar shuna nafila joko 4 salamu bila ko 2 Al-Fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafale siɲɛ 7 n'i ye salamu bila se tɛ jɔn ye fanga yɛrɛ ti jɔn na fo n'a kɛra masaba in ye siɲɛ 70 i bɛ sɔli ala ka kira kan ka sɔrɔ k'a wurudi ya gafuru siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ bolo amin ya rabbal alamin jango shutan bi ye sunkalo tile 10 o ye ala ka hinɛ ye an bɛna don ala ka yafa kɔnɔ su na ye 11 na su ye sunkalo tilalen don tilacogo 3 min na nin ye 10 fɔlɔ datugutɔ ye n'o ye ala ka hinɛ ye an ye hinɛ min sɔrɔ ala k'o jidi an bɛna don yafa kɔnɔ ala ka yafa an bɛɛ ma 10 sabanan min bɛ yen n'o ye jɔnkan hɔrɔnyali ye ala k'an n'an karamɔgɔw an masaw an balimaw an furu an denw an dɔnbagaw an jɛɲɔgɔnw an baarakɛɲɔgɔnw k'an bɛɛ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ denw ma salli ala rasulika salli ala Muhammad wa ali Muhammad an karamɔgɔ Elhaj Adam Nuhu Jawara an bɛ i fo inshallah an bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fanfɛ kɛnɛya ko ta fanfɛ daminɛ n'i y'a mɛn i bɛ sun n'i y'a mɛn i bɛ seli farikolo ka kɛnɛ hakili ka kɛnɛ dusukun ka kɛnɛ o kama an ye niyɔrɔba di an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma an ka jɛmukan in kɔnɔna la an ka dɔgɔtɔrɔmuso Madame Jalo Tata Kuje Ture ana ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ dɔgɔtɔrɔ ko ka sanga ni an ka dɔgɔtɔrɔmuso ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ ye ni sunkaloba in kɔnɔna la a bɛ wuli ka ɲɛɲiniw kɛ ka na an kunnafoniya kɛnɛya ko nasiraw la an ka jɛ k'a ka bi sɔrɔlenw lajɛ mama fɛn min ni tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin han dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamantɛ na Eba, ita yin fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛna Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de
te Zeina. ka awolin mando o menu matrafalin do shirifla jabaran sula sanga ni wakati au bismillah ko kura dokotoro ko jam kan keneka jam kan min sigi ku yeka au kuna foni anika au la famnya wala ya menu ni an matrafa akachala ami an shundu kasor amagani kololoyi an kene ma abe wosiraka bi dokotoro ko jam kan min folike awi femi kan o de talike demsani nga jabeti ani mo korabata dan fara fichi ni bu ni ngonche nga o ka don ka fo abela jelen soro li sababu sirilendo sama nenela obe jimi gla na be fama ko insuline demsenu fanfe o insuline mimi gla ibeta soro o glane yere de te itese ka fura kise dible ka fo kibe na insuline deme barisa insuline yere de maglan o bufi sukoro bela jele meto joli sira kono o de kama pikiri be di ka chaya demsenu ma o pikiri mimi ke oni insuline bela jele yekele kadaka ni insuline te na te ka glan feu dokotoro de be jago ya sisan ka pikiri ke ula wala sa ka se ka sama nene nga bara jorofa ni nga insuline glan ka sukoro bo jeli sira kono sukoro mime joli sira kono o be bo jeli sira kono kana dun faribu be soro ka bara kenai olu fene ka furakeli ketugo yoyi o kama abe fo ko diabeti kumbaba fla de bi no demseni nga diabeti ani mo koroba ka diabeti diabete de type 1 ani type 2 anga domini to ko yelemana jatemina we ayira ka fo ko mo koroba ka diabeti abiseka ali demseni fene soro ame doni mina iku kadaka an chamambe no ameka bunya ka dansa go belebele bayan ne sababu bena ke mo koroba ka diabeti bi se ka demsenu mile folo ni demseni ni diabeti bala abe wule ko diabete de type 1 nga bibi na mo koroba ka diabeti bi se ka ali demseni fene la soro amanchanga abe ka ke diabeti suku ya wara obe no ye muso kona mo nga diabeti hakilla jigina mo koroba o fanfe insuline me ka glan sama nene fe nga afanga ka dogo walma min glana insuline nyumante o kama fura kisebe duma o furakisɛ bɛ na insuline nunu dɛmɛ min glana sama nene fɛ walasa ka sukoro bɔ joli la ka don faribu ka se ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra sukoro min bɛ kɛ joli sira kɔnɔ o bɛ bɛrɛbɛn hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ ye ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn. Mama fem ni miti la manga rendez-vous erinji. Ha ndogoni. Ante fly wa kamantena. Eba. Ete fura bene bulu. Ha? O beto godi. Cheni pakaine. Ni te jmeni. Te Zeina. Zeina. Itu don nyala. Chena. Zeina. Of, nina ikala ya doni. Hai. Of. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeina k'aw taama ɲuman ye Zeina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeina de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de Zeina.
Koti Zabre. Namuseka. Dɔgɔtɔrɔ ko cogo di? A tun kɔnna jabɛti de kan dɛ. An bɛ segin k'an ka docteur fo ko kura a ka wuli ka jɔw la. A bɔra ka jabɛti suguyaw de fɔ an ɲɛna. I ja jabɛti tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔrɔn minɛ a bɛ denmisɛnnin fɛnɛ minɛ fo ka se muso lasirilenw ma. Donc a ka kan an k'an yɔrɔ ma jɛɲɛ fɛn minnu bɛ se ka bana in lase an ma. Sukaro dunko juguyaw, farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliyaw, a ka kan an ka yɔrɔ ma jɛɲɛ olu la yaasa an bɛ se ka bana in éviter cogoya min na a tɛ se ka dankari kɛ an ka kɛnɛyaw la ka segin k'a fɔ lajɛbaga jama ye nin sunkalo in kɔnɔna la an ka hakili to ji mintaw la sun tigɛlen kɔfɛ fo ka se suguridunw ma k'a daminɛ ji litiri 1 tila fo ka se ji litiri 3 ma ka an janto sukaro dunko juguya la ani tulu dunko juguya ka tila ka an hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka kɛnɛya kow bɛɛ olu bɛɛ jateminɛ walasa an bɛ se ka sunkalo tɛmɛ a ɲuman na lafiya kɔnɔna la kɛnɛya kɔnɔna la k'an ka foli la k'an segin a ma hali sisan a ka wuli ka jɔw la. Ni conseil ninnu i ye école de santé de kɛ yan? An y'a bɛɛ ta an ka docteur nɔfɛ de a bɛ ladilikanw di ka caya. I ye walanda sɛbɛnnaman ta nɔfɛ ka d'a kan ni ladilikan ninnu dɔgɔtɔrɔw bɛ deli ka nin fɔ an ye waati bɛɛ la an ka hakili to ninnu na i farikolo tilennen i ma dumuni kɛ i ma ji min ji min ta kan ka caya a dɔgɔyalen kana jigin litiri 1 ni tila jukɔrɔ a kɔrɔ tɛ i jɔ k'a bɛɛ min ɲɔgɔn fɛ dɛ a min ka taga ten kana fama ji min ma ka d'a ka ji jɔyɔrɔ ka bon farikolo la kosɛbɛ i ye tile min ban farikolo ye ji tun t'a la a bɛ o ji remplacer tulu sukaro kɔgɔ fana a dunko juguya maaw ka u janto la ko n'a tɛmɛna dan kan a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye an bɛ Alahu Taala deli Ala ka kɛnɛya dafalen di an bɛɛ lajɛlen ma an ka jamiyatu ansardin islamiya wajulikɛlaw ka tɔnba min bɛ a kɔnɔna la Sheikh Adam aw ka tɔn o t'aw ka tɔn in sa wa uduhu islami sarahatan ka aw denw kɛlen bɛ ka wajulu kɛnɛba sigi sen kan denw n'o ye la relève du wudu an tun y'a fɔ a ye dɔgɔkun jan tɛmɛnen wajulu tun bolodara nka a bɔra a ma sini sibiri ni Alahu Taala sɔn a ma février kalo tile 28 wajulu in bolo nalen don wuduku denw fɛ a bɛ kɛ Janginɛbugu madrasaso kuru kɔnɔ kɛnɛ in sigi kun ye ka hinɛ lase kɛ banbagatɔ bɛɛ ma silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma bakuruba la nka kɛrɛnkɛrɛnya la wuduku karamɔgɔ minnu ni Ala y'u ka kalifa minɛ a la minnu fatura u ka layidu kan sirifilɛ nɔfɛ ni Ala y'u ka kalifaw minɛ o la ka hinɛ lase kɛ o ye i n'a fɔ denw bɛ ka hinɛ lase kɛ u bangebagaw ye o fana ye duwawudenya dɔ ye nin y'a ta ko 4 e bɛ relève la dɛ Inshallah nin y'a ta ko 4 ye nin y'a ta ko 4 ye an bɛ wele bila silamɛ jama bɛɛ ma u ka taa an dɛmɛ an kungo la walasa a ka se ka duwawu kɛ silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la an falakaw minnu ye Seydi Sherif Usmani Madani Haidara dɛmɛ gɛlɛya kumaw la fo ka na se nɔgɔyaw ma n'u ye an kɔn Ala ka hinɛ la an bɛ hinɛ ɲini ji di u kan k'a yir'u la k'a fɔ u taara ka denw de to u kɔ minnu bɛ fɛ k'u senda u senda nɔ la ka tila ka tɛmɛ u la k'u k'u da inshallah mɔgɔ b'u kɔ kosɛbɛ Ala ka hinɛ se u bɛɛ lajɛlen Usman Tarawele dɛ an ka président fo Usman Mohamed Tarawele ani an ka présidente Mariam Jai Habibti an ka foli bɛ a ye fo Sebenikɔrɔ madame fo ka aw fɔ yɛrɛ fana fo groupe international ɲɛmaaba Mohamed Lamine Cham k'a fɔ Mamara a bɛ Segu de wa wala a bɛ Bamakɔ yan de wala a b'a ɲɛfɛ ale kɔni ta ninnu ko Mohamed Lamine Cham ko wele bilalen b'a ma n'a bɛ yɔrɔ min k'a ka kun bɔ a ka manifester a k'a kun bɔ ka Alpha Jallo fana fo ale ko groupe national ɲɛmaaba ye n dɔgɔkɛ don a ye dɔgɔkɛ don ayiwa d'accord k'a fɔ kɛnɛ in dakuruɲɛ kelen de bɛ fara a kan kuma bɛɛ an b'a ye a bɛ fɔ ko u falaka minnu ye cɛsiri kɛ a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara nɔfɛ n'u binna u kan kɛnɛ in bɛ kɛ hinɛ ɲini ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se u ma ka fɛn dɔ don a kɔnɔ dɔrɔn k'a dɔn u baw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ binna olu fɛnɛ sen bɛ hinɛ ɲini na sabu u faw ma wuli ka jɔ ni cɛsiri in kɛ Haidara nɔfɛ u ba ninnu kɔ ba minnu fɛnɛ binna u kan
hinɛ ɲini bɛ ka se olu fana ma wala ka to ka fara kan n'i ye cɛba o cɛba ye musoba dɔ b'a kɔ kan i yɛrɛ karamɔgɔ tulo bɛ la nin kɛ la sa Amadu Jabire ka bɔ San a yɛrɛ bɛ yɛlɛ nin ko in la sa ko n ye min fɔ ko tiɲɛ don i ka kuma in tiɲɛ inshallah faw ni baw fɛn fɛn tora fɛn fɛn binna kosɛbɛ kosɛbɛ u to u ka layidu kan denw bɛ kɛnɛ sigi ka dugawu kɛ u ye k'a f'u ye ko u hakili sigilen k'u da ko u ye ladonni min na di olu ma u b'a sira kan wa o fana b'u ka layidu kan f'u ka taa o sɔrɔ yen waati min na nin ye hakili sigi la belebele hakili sigi la belebele an bɛ dugawu kɛ wuduhu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ wuduhu denw ye den barikamaw minnu senna u faw senna yɔrɔ la minnu tugura u faw kɔ minnu ma ɲɛmunu tigɛ faw la caman bɛ yen a ma k'a fa ye ko tileganfɛ misiri bɛ wele maa caman na dɔ mana yɛrɛ ko Alahu akbar karisa den ni nin wuduhu denw ma kɛ u ye an bɛ dugawu dɔn kɛ u ye Ala k'u tɛmɛ u faw la yanni laɲini min bɛ u la fɛn fɛn bɛ kalan na kalan barikama dɔnni nafama Ala k'a di u ma furu nafama Ala k'a di an n'u bɛɛ la Ala ka furu nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ tɛ furu la Ala ka furu barikama nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ka barika don u la ka fɛn bɔ olu yɛrɛ fana na min fana bɛ tɛmɛ olu la don n'a nataw la ni Alahu taala sɔnna ma an bɛ segin ka hakili jigin Katigaw fana fɛn bi tabale gurushilen dɔ ye an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den Sherif Ahmed Tijani Haidara Shabihu Abihi Masilu Abihi Fata Tamani Aku Madani Saadu Abihi Sayyidu Sherif Ahmed Tijani Haidara k'a bɛ Katikaw fɛ yen Katikaw fana ye niyɔrɔba sɔrɔ nin ko in na olu fana sunkalo damadama ye olu fana sɔmina dɔgɔkun o dɔgɔkun sunkalo u ye Sherif ka sunkalo bɛɛ ta sunkalo dɔgɔkun o dɔgɔkun juma o juma Sherif bɛ taa tournée kɛ u fɛ yen nɔ ka taa Kati sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ juma tɛmɛlen o tun bɛ Kati bi juma in fana ni Alahu taala sɔnna a ma o bɛ Katikaw fɛ yen nɔ inshallah ni Ala sɔnna a ma a bɛ Katikaw bɛɛ lajɛlen welelen don ka bɔ ka an ka Sherifkɛ kunbɛn an bɛ taa sugu kɔnɔ an dɛmɛbaga minnu bɛ yen nɔ an bɛ taa minnu salo kɛ sugu kɔnɔna na ka o kunnafoniw lajɛ sɔɔni an bɛ segin ka na ni Alahu taala sɔnna a ma inshallah. Katikaw ye Bani dencɛ wele tuguni u ka sunkalo sigi tako filanan na a Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara Kati ville sous-section ɲɛma Fasige Dunbiya n'a ka jamakulu de ni wajulu kɛnɛ in labɛn Katikaw ye kokura ko ni Ala ma basi kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara bɛna wajulu kɛnɛ sigi Kati ville sous-section na nin kɛnɛ in bi ɲɛnamaya jumadon février kalo tile 27 san 2026 min bi kɛ Kati kɔkɔ tomo na orphelinat kɛrɛfɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h an b'a ladɔnniya k'a fɔ komite ba fila de farala ɲɔgɔn kan ni ka nin kɛnɛ in labɛn n'o ye Kati kɔkɔ tomo komite ye ani Kati ATT-bugu komite Bani dencɛ a Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara bɛna taa Ala ka jɔnw ka lemaniya kurakuraya tuguni n'a ka ŋaniya ɲumanya ye ni Serifu kumana a bi don maaw dusukun na sabu ale min bi ka kuma a bi ka bɔ ale yɛrɛ dusukun na o de kama Bani dencɛ lamɛnnen don wa ka kumaw bi faamu Katikaw don kelen pe jumadon février kalo tile 27 Kati orphelinat kɛrɛfɛ wajulu kɛnɛ in bi ɲɛnamaya yen de nɛgɛ kaɲa 21 waati 21h. Besoin de pneus solides pour votre remorque? Ici, qualité rime avec sécurité. Résistant, durable et prêt pour tous les terrains. Voyagez l'esprit tranquille, choisissez la performance. Disponible dès maintenant dans votre boutique. La chaleur ne vous laisse aucun répit. Découvrez nos ventilateurs rechargeables, conçus pour vous offrir fraîcheur et confort à tout moment. Stock important, produits de qualité et disponibilité immédiate. Puissant, silencieux et économique, il vous accompagne partout, à la maison, au bureau ou même en cas de coupure d'électricité. Grâce à leur batterie longue durée, profitez d'heures de ventilation continue sans interruption. Solides, durables et performants, ils sont faits pour résister au temps. Optez pour la qualité. Optez pour le confort au quotidien. Les ventilateurs rechargeables et les pneus sont disponibles en grande quantité chez National Distribution, situé à Yerimadio, en face du stade du 26 mars.
n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. sunkalo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati dimani dɔ makɔnɔ su mana sa tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misiri weelekan ye ne ko lagare tun bɛ ka mun ɲini tuguni a faamuna sisan JUPAPS barisa an ka nisɔndiyako foyi tɛ se ka kɛ JUPAPS kɔ JUPAPS k'i ni na hinɛ ni lahɔrɔmakalo in na JUPAPS diɲɛ min tɛ fɔ ka ban JUPAPS format 1 litre bɛ sɔrɔ sisan aw ka bitigiw bɛɛ la Ramadan Mubarak. An sɔgɔma. Nse tonti ça va? Somɔgɔw ne mɔden don. C'est spécial. Alhamdulillah. E bɛ ka Ridelax mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛn'o kan o. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye da. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye feere Ridelax 1 plus ye. N y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen ko abada. Ridelax den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridelax 6 mois ye a kalo 8 ni Ridelax 8 mois ye ani sisan Ridelax 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridelax ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridelax denbaw bɛɛ jigi don Ridelax 1 plus a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridelax siɲɛ 1 Ridelax waati bɛɛ. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Senko's Broad.
kadi ni gadi internationally kadi farfoni ni galabu kana ya abuba dema international Jama Jayorola, Konyo Yorola, Yamunu Yorola, Ali Tosigi Yorola, Jama Baby Girete Minga, National. Magoroba mi, Dimisumba mi, Chauba mi, Musumba mi, aha, the national. Near Timi, in the Kumulo Dimite Nwanye, near Timi, in the Panama Sente Nwanye, near Timi, in the Farifoni Benona. Odela ubafe, sipori kala ubafe, meru ubafe, artisi ubafe, abibu wajulu kanaka, nega kera na te waratisi tuguni forte national. Malima muzo ne de ba feka na dumange wa kebi ne kunungana langu loto nami nofe ona de bitu bini zamzam kana jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muzo e de ba feka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajege kene da safe femi mo dunja zamzam kana jini mbuyo poulet ana EPC du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba feka ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kana jini ngura buyan poulet ana EPC do mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjire ke zamzam ka nanjini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka nanjini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zabia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya kule ana EPC Nude bela jele wasara Fala deba fonsere beba ko agute kagalobonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abegala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka championindo, Agute Lorika Galobonda, Tedanaya, Oh Papa Gute, Oh Mama Gute, Chejuni Gute, Che Aya Gute. C'est comment Dedanaya championi Papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Madame Namu Nono sugu dumendo E nono Sahel kanetike So drafu ke nono Sahel kaneti te daraka nono damaye abe mi wati be wa bi ka fen chamana abi ka degela abi ka serla ni sengene nama ka friko dele ninga kelenta ki kunjana yi ibi shinga lafiate fiati na fla dama jona abi ba dem senu mafu note arabi kanjana yi kuma be sanga ni wati wala fiende dore abi suma bayele man di noya ki to aka wa ai ikono kon dija abada datula ni ngalo ka bwa dala dro nate ngi kunjana yi chenchana nono Sahel kaneti ningira ne minijisa saga ani wati Sungalo ye dɔnniya ani kanu kilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixweli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye kilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixweli b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sungalo kalo damu wati be. Mixwell, riche et crémeux. Ne tezarade
ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a ja bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. an bɛ an dɛmɛbagaw fo sugu kɔnɔnaw la ko nane bɛ ka na an dɛmɛ an ka nin baara in na an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman dɔn. Cheikh Adama an bɛ ka an kunda sun tigɛ waati kan sun tigɛ waati o ye dugawu jaabi waatiw ye. An bɛ deli ka dugawu dɔ mɛn a yɛrɛ da i ka dugawu in ka di maaw ye dɛ i ye dugawu in kɛ fo Maka nka Cheikh Adama i ka dugawu in a man ca. A man ca. I ka ɲinita a man ca. A man ca Ala ma a bɛ ka ɲini setigi de fɛ n'a sɔnna dɔrɔn a banna a bɛ mɔgɔw bolo. Ale kama an y'a yɛrɛ fɛ. Segin dugawu ɲɛmaaw k'a la. Cheikh Marika Sunkan an bɛ dugawu kɛ an bɛ Ala deli Ala min ko k'a wele miliyari 1000 Ala k'a d'a ma yan'an garijɛgɛ ka dayɛlɛ ɛlimɔriku 100 n'a pinɛ Ala k'a d'a ma yan'an k'an sagona mobili sɔrɔ ka san 100 d'a ma yanni mɔgɔkɔrɔbaya k'an sɔrɔ ni 100 dafara n'Ala bɛ min fara kan a k'o fara kan k'a daminɛ 70 la ka yɛlɛ Ala kana fatu sisan muso cɛsabatɔw ka dɛmɛ Ala kana d'a musow ma sisan firiyajiw Ala k'u mɛn sanfɛ Ala kana an d'alima min ɲɛma sisan Ala k'an ɲɛnama sɔmi k'an ka alijinɛso yira an na yala k'an fatu n'an fatura Ala k'an don a kɔnɔ ka limaniya d'a ma k'an posi kɔnɔna giriya sanga ani waati Ala kira n'a so bonya kama sɔli ala rasulil karim sallallahu alaihi wasallam Ala ka nin jaabi inshallah taala amin Ala jaabira nin kaɲi nin kaɲi yɛrɛ de Ala ka jaabi k'a tɛ caya Ala ma ayi ale de bɛ a di a caman b'a bolo n'a y'a di karuna ma a yɛrɛ fana ko k'a ɲin'a fɛ hali karuna ma a di karuna ma o dun y'a jugu ye hali a ma dafa la u k'a ka nafolo magasin tile ko bagalew de b'a doni silamɛya mago bɛ wari la silamɛw mago bɛ wari la siga t'a la n'a dira an ma bi n'an ma kɛ bakiliw ye an bɛ fasa sama ka bɔ silamɛya la siga t'a la ni an kɛwale o da ka di an yɛrɛ de la kosɛbɛ an bɛ ka maa dɔw tanu ko ɲumankɛlaw don u bɛ ka du jɔ ka di mɔgɔw ma a b'u bolo de a ŋaniya bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ a t'a bolo de o la minnu bɛ ka nin ɲumanyaba in kɛ n'u ka wari ye denmisɛnninw don kuma dɔ la an bɛ dugawu k'u ye walahi u ye maa dɔw de wele ka bɔ donita la ka du d'u ma u ye maa dɔw de bɔ baarafinkɛ la ka du d'u ma maa dɔw de y'u ka cɛsiri bɛɛ kɛ u garijɛgɛ ma bonya fo si kɔrɔbayara denmisɛnnin waritigi dɔw bɛ yen bi walahi olu kɛra sababuya ye k'olu bɔ ɲamana tɔmɔ la k'u bɔ mana tɔmɔ la u bɛ si villa kɔnɔ bi
nafolo de bolo abu bolo ala ka chama min Allah taala dogo mugona la relève du wudu aw yɛrɛ fana ka sini kɛnɛ in fana ye duwawu kɛnɛ ye o mun y'aw hakilina jumɛn bila duwawu ko la aw fana dalen bɛ duwawu la kɛ an dalen bɛ duwawu la n y'o de fɔ n bɛ segin a kan kira ko kisi nɛma bama adamaden ni fatula i bɛ taa ka fɛn saba ɲɔgɔnna to i kɔ min nafa bɛ s'i ma o fɛn saba dɔ la kelen na o de ye ka taa ka den ɲumanw to i kɔ minnu bɛ duwawu don i ye donc a b'a yira an na k'a fɔ nafa bɛ duwawu la duwawu silahul mu'min donc duwawu ye mumini ka kɛlɛkɛminɛ de n'i dɛsɛla fɛn o fɛn na i b'a ɲini jabaru masa fɛ a nɔgɔyaba ye ale de n'i y'a deli a b'i jaabi n'a sɔrɔ la i ka hɛrɛ bɛ a ko tɔgɔ la n'i y'a deli a b'i jaabi o la donc n'i y'a ye fɛnɛ i ma jaabi duwawu la a kana k'i kɔnɔ fɛn dɔ de don fɛn bɛɛ n'a kun de don ala de bɛ kun dɔw dɔn ala de bɛ ko dogolenw dɔn i b'a sɔrɔ a m'a jaabi ka da kun dɔ de kama an ka kuma tigɛ ko dɔ tuma sera ko sun tigɛra bamakɔ ni a laminina alhamdulillah waati na ala duwawu kan ye ala kan ka bato minɛ an suna ala de ye rabbi an na sun tigɛ ala ka garijɛgɛ de la ala k'a minɛ ka baraji minɛ k'a makɔnɔ salli ala rasul karim salam
ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Fanadeba, Fonserebe, Bako, Agute, Kagalobonda, Teuka Championi, Tedanaya, Imashwa. Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaronko Kele, Abedala Bukemea, Kibila Bella. Non, attendons. Teuka Championindo, Agute, Lorika Galobonda, Tedanaya. Oh papa goûté, oh maman goûté, Tché Johnny goûté, Tché Aya goûté. C'est comment, Tedanaya championni. Papa, Tedanaya, Akadi trop. Tedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Farifoni ni galabu kɛnɛya b'o bɛ d'e ma Thé National jamajɛ yɔrɔ la kɔɲɔ yɔrɔ la denkunu yɔrɔ la hali tɔsigi yɔrɔ la jama bɛɛ bɛ giri Thé min kan Thé National makɔrɔw b'a min denmisɛnw b'a min cɛw b'a min musow b'a min Thé National ni ye thé min i ni kunkolodimi tɛ ɲɔgɔn ye ni ye thé min i ni bana misɛn tɛ ɲɔgɔn ye ni ye thé min i ni farifoni bɛ ɲɔgɔn na o de la u b'a fɛ
sipori kala u b'a fɛ mɛru u b'a fɛ artiste u b'a fɛ a bɛ wajulu kɛnɛ kan ne ka gɛrɛ n'a tɛ wɛrɛ t'i sigi tuguni fɔte national fɔte national. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillahi rabbil alamin sun bɔra ka tigɛ sisan nɔ an bɛ dugawu don kɛ sun min ni an bɔra ka kɛ ala ka minɛ an ye an ye tile 10 fɔlɔ min kɛ an bɛ Alahu taala deli ala ka tile 10 fɔlɔ in ala ka minɛ an ye k'a kɛ an ye jurumu yafa ye k'a kɛ an ye hinɛ ye tile 10 filanan min ni an bɛna don a kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli tile 10 filanan in fana ala ka yira an nɔgɔya an ye ka kɛnɛya dafalen di an ma a kɔnɔna la an bɛna ala wele min kɛ a kɔnɔna la ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye an ye ala wele minnu kɛ ala an ye bato minnu kɛ kabini sunkalo daminɛ fo ka se bi ma ala ka kɛ sababu ye ka basigi don an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ala ka basigi an ka jamana ala ka kunkɔrɔta an ka jamana ala ka kunna wolo jamana in bɛ janfa min kɔnɔna la kɔnɔna janfa kɛnɛ kan kɔfɛ janfa n bɛ Alahu taala ye ala ka jamana in bɔ janfa in kɔnɔ ala ka jamana in kisi janfaw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma kɔnɔnata ni kɔkanata jamana in a cɛdenw n'o ye fini donnabagaw ye n'o ye fini don ka taa don jamanadenw ni tɔɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ si kungo kɔnɔ u bɛ si kɔngɔ ni minɔgɔw la walasa jamanadenw dɔw bɛ se ka sunɔgɔ an bɛ Alahu taala de ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga ala k'an n'u kɔlɔsi ala ka se d'u ma ala ka n'u to janfa la minnu banana kɛlɛ ninnu kɔnɔna la an bɛ Alahu taala de kɛnɛya dafalen ala k'a di an minnu yɛrɛ fana tora ala ka u fara sayidu su kan yarabi ala ka jamana in juguw labila u ye an karamɔgɔ a sigi da Sherif Usman Madani Hayidara dugawu don kɛ a ye ka dugawu kɛ a ka denbaya ye ka dugawu kɛ a ka kalandenw ye ka dugawu kɛ a kanubaga bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan ani naani karamɔgɔ ye hɛrɛ min kanu jamana in ye an bɛ Alahu taala deli ala ka hɛrɛ in lase jamana ma a ye hɛrɛ min kanu diɲɛ ye yarabi ala ka fɔlɔ a yɛrɛ n'a ka denbaya n'a kanubaga hɛrɛ in lasuru diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kama karamɔgɔ fonisere don a bɛ maaw la kalan ni lahalaya bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka an kɛ karamɔgɔ dɔnbaga ye ala ka n'an kɛ karamɔgɔ yebaga dɔrɔn ye ala k'an kɛ sirifkɛ in dɔnbaga ye ala k'an kɛ a kanubaga ye ala k'an kɛ a dɔnbaga ye n'an y'a dɔn k'a kanu ka tugu a ka kumakan kɔ ka tugu a ka kɛwale kɔ yarabi ala ka o nɔgɔya an ye an karamɔgɔ jugu ani jamana in jugu yarabi ala ka don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ kana ala ka an n'o kana tuma dɔ la jugu dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ nɛnw ye ala ka o teliya maa ma faamu ma jamana in faamu bɛ ka jamana in juguya bɛ ka an karamɔgɔ juguya yarabi ala ka hakili ɲuman di an ni u ma wa segin u kɔ ka na réalité la kana tiɲɛ ma minnu tɛ falen fewu minnu ta tɛ juguya ye minnu ta ye hasidiya ye minnu ta ye n t'a fɛ k'i ye minnu ta fɛ n t'a fɛ k'i kɛ hɛrɛ ye ala k'u ɲɛ waga a ka k'u ɲɛna parce que o seko foyi t'a la n'o yɛrɛ tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ɲuman na ala k'u faga a ka k'u kɔ ala ka don an jugulamɔgɔw bɛɛ jamana in kalifalen bɛ maa dɔw de la bi n karamɔgɔ adama an bɛ deli k'a fɔ jugu mana kɛ chauffeur ye cogo o cogo tuma na i b'a kun mobili la i tɛ ŋaniya jugu ta ye ma hakilima kɔni jugu mana kɛ chauffeur ye cogo o cogo i b'a kun mobili kɔnɔ waati min na i tɛ ŋaniya jugu ta ye ɔ bi ala ye an bila jamana dɔ de kɔnɔ jamana in b'i n'a fɔ bolifɛn de ala ye a chauffeur ya kalifa maa dɔw de la i mana ba u la cogo o cogo i bɛ dugawu ɲuman ta o ye ala k'an se an seyɔrɔ la ɲuman na kama an bɛ dugawu kɛ jamana in kalifalen bɛ minnu na bi jamana in tacogo ɲuman ala k'a ɲɛ u bolo ala ka hakili ɲuman d'u ma ka bɛɛ
bɛn sabati u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ amina Allah ka jamana in dilan cogo ɲuman ka fɛɛrɛ ɲuman d'u ma ka moyen d'u ma ka ɲɛ u bolo an bɛ Ala deli Ala k'a ɲɛ u bolo n'a ɲɛna u bolo o de y'an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye n y'o de fɔ n b'i fɛ n t'i fɛ o ye kuma wɛrɛ nka Ala y'a di olu de ma bi an bɛɛ lajɛlen bɛ Ala deli Ala k'a ɲɛ n'a ɲɛna an bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la Ala m'an kisi n'an ye ŋaniya jugu ta u ye n'a tiɲɛna a tɛ tiɲɛ k'an si to yen nɔ Ala kana tiɲɛ u bolo Ala k'a ɲɛ u bolo Ala k'o kɛ kira n'a so bonya n'u barika kan salli ala Muhammadin wa ali Muhammad an karamɔgɔ Adama n'an fila fɔra siɲɛ dama dama o y'a sɔrɔ jiw ma min bolo ni tagasew bɛ sen na nin waati kɔni na sisan jiw minna mɔnɔw ɲɛna hakiliw sigira wa caman fana ye fitiriw fana selila maaw sigilen sisan i bɛ se ka segin su in na nafilaw kan yanni an ka bɔ cogo ɲini baro la inshallah taala Alhaji Usman Kan su in na sunkalo su 11 don a nafila ye jɔko 4 salamu bila ko 2 Al-Fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen i b'o kalan siɲɛ 7 n'i ye salamu bila la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim i b'o wurudi siɲɛ 70 ka sɔli Ala ka kira kan kisi ni nɛɛma bɛ a ye ya gafuru i b'o wurudi siɲɛ 100 yafa masa Ala ka yafa ma sunkalo su 11 na nafila ye jɔko 4 salamu bila ko 2 Al-Fatiha kalanen kɔrɔ kɔfɛ inna anzalnahu suran dafalen siɲɛ 7 n'i ye salamu laban bila la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim i b'o wurudi siɲɛ 70 ka sɔli Ala ka kira kan n'a somɔgɔw ni ka sɔrɔ ka ya gafuru siɲɛ 100 wurudi n'an y'a kɛ Ala k'a minɛ an bolo Ala k'a minɛ an ɲɛ Koti Misabere kuma kuncɛ kuma jumɛn min na baro kuncɛ o kan alhamdulillah an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kurakuraya ka taa lajɛbagaw la minnu baaraw bɛɛ bila depuis wulada na ka se sisan ma an ka foli belebeleba bu u ye Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'an fa fo Abdoulaye Meiga ani n baw Sukainatu Konate fo ka se Fatumata Kone ma an ka foli bɛ u ye k'u wale ɲuman dɔn an bɛ tila ka Sulemani Zaburi fo ɲɔnɔ o fana ye n fa ye Abdul Salam Zaburi Côte d'Ivoire kaw fɛ an ka foli bɛ a ye o fa ka ca dɛ ni ɲɔgɔn b'u bɛɛ fɔ an tɛ tila bi mais an bɛ dɔɔnin fɔ bi n bɛ fɔ bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔnɔ Burkina Côte d'Ivoire Mali n bɛ n faw bɛɛ lajɛlen fo ka an musokɔrɔba ɲuman fo Kɔjɛ Tarawele Kalabankɔrɔ sugu la a n'a mɔdenkɛ Zandigi Bagayogo an ka foli b'u ye Sirifu kanubagaba dɔ bɛ yen nɔ Yuba Danbele yan fo Sine an ka foli belebeleba b'a ye ka foli laban ka éléments na Zainab Nakolomda fo ka se Maimuna Konate ma ka famille Sirifiyani fo cɛkɔrɔba ɲuman ani denbaya bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn la n fa Sherif Ahmed Tidiane Haidara a n'a dɔgɔninw a n'a balimamuso an ka foli bɛ u ye ni wagati Isabelle an yɛrɛ fana bɛ i fo ka wale ɲuman dɔn an karamɔgɔ Adama kuma kuncɛ kumaw Ala de bɛ tanu Ala min tɔgɔla an sigira a fila kuncɛyɔrɔ la an bolo la bi ta la Ala bɛ fo ka Ala barikada ko caman bɛ se ka kɛ nin kɔnɔ Ala min y'a kuncɛ an bolo kisi ni yɛlɛ kɔnɔ an bɛ Ala barikada ka foli lase lajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛ foli an b'a ta ka taa n'a ye Côte d'Ivoire jamana kan komi an bɛ Ivoirien bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamata Ansardini an yɛrɛ tun bɛ tourner la Divo mara de kɔnɔ à présent Balamine Kone ka fara Ali Kone kan an bɛ Divo a bɛɛ lajɛlen fo Jamata Ansardini bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli ta ka don n'a ye Abuwaso mara la Sirikomo kɔnɔ président Kasimu Konate ani an karamɔgɔ Dawu Tarawele ka Jamata Ansardini bɛɛ lajɛlen fo Abuwaso mara kɔnɔ ka foli ta ka di an kanuba ni an dɛmɛbaa ma Alhaji Yusuf Kasambara Konko Baraza k'a fo ka wale ɲuman dɔn ka an ba fo ale ka télé tɛ bɔ siri fila la fiyewu an bamuso Bajɛnɛbu Jara ka bɔ Bankɔni Zɛgɛnɛ kɔrɔbugu la ni waati in na fari man di a la ale n'a buramuso n'a mɔdenw bɛɛ sigilen bɛ télé kɔrɔ ni waati in na Ala ka kɛnɛya dafalen d'a ma k'an kanuba fo min bɔra plateau yɛrɛ la bi n'a bɛ fɔ ale ma ko iPhone Babu
a y'a laja k'an fo ka wale ɲuman dɔn ala k'a ka baarada yiriwa ka bɛɛ lajɛlen de fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ko ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye salli ala rasul karim sallallahu alaihi wasallam ne yɛrɛ fana bɛ n ka foli ta bi ka don maison haji kɔnɔna la kɛrɛfɛla la hamdalahi kɔnɔna la maison haji polisi kunba ni maa o maa taara hijira maa ma donna maison haji la bɛɛ bɛ nin muso in dɔn a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ a ka farifoni n'i y'a ye yɔrɔ jan fɛ i b'i yɛrɛ la sira ɲɛ ten k'a kɛ mɔgɔ dɔ ye ten ka sɔrɔ mɔgɔ nɔgɔmanba don mɔgɔ ɲumanba polisi kunba a bɛ a fo a furucɛ fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka maison haji baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kabini directeur ba docteur Abdul Fatah Sise ani a baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen maison haji bɛɛ lajɛlen fo an b'u fo polisi kunba tɔgɔla ka polisi kunba ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka famille kan fo hamdalahi kɛrɛnkɛrɛnyala n balimakɛw an karamɔgɔ Cheikh Abu Kan ani a dɔgɔ bɛɛ lajɛlen alimami ka an balaka minnu bɛ yen nɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Fatumata Bari fo yan fo Buguni ka an ka technicien warabaw fo technicien minnu bɛ kun bɛ tile la ni anw ta bɛ suma n'u sɔrɔ la anw bɛ ye olu yɛrɛ tɛ ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman kan ka direction bɛɛ lajɛlen fo ka segin ka Amadou Diallo fo an baarakɛɲɔgɔn ani an ka chef de section a ma se yan bi a bɛ labɛnw na katikaw fɛ yen nɔ ka aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn ka segin ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko ala ka sini fana yɛrɛ na sini ye don dɔ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Jalwi